An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye tubabukalo tile 11 n'o ye mɛn kalo ye san 2024. an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw bisimila. Bi tilegan in na bɛn kɛra kuma minnu ka dialogue la bolofara 5 min k'u sigira sen kan ni kuma kɛra a kɔnɔna na an bɛna na a bɛɛ lajɛlen fɔ aw ye bamanankan na a bɛ se k'a faamu cogo min. Nka yan'o cɛ bi an tun bɛ tasibila kɛnɛ kan, an tun bɛ dugawudon kɛnɛ kan, an tun bɛ min ye waleɲuman dɔn o kɛnɛ fana kan. Mamadu Konate ale ka soma yɛlɛmali o san 68 o tun ye bi ye. Sɔgɔmada in na dudenw, u teriw, limanaw, balimasiraw, sinjisiraw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ɲarela kaburudo la nɛgɛ kanɲɛ 8 waati yaasa ka se ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin Mamadu Konate ma ani fure bɛɛ lajɛlen. Kɛnɛ kan yen a denkɛ n'o ye Musa Konate ni ale yɛrɛ ye lagare ye. Konate bɛ fatu tuma min na Musa si bɛ san 4 na. A kɔrɔmuso n'o ye Jɛnɛbu Konate, Sandi Mahamani Alassane ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Lanseni Bala Keyita ma. Ale ni dugulendu Bamakɔkura kɔnɔna na ni kunnafonidilaw. Baara in a kɔni kɛra dugawudon ye, dugawudon min ni ale i bɛ taa ni ka Azimiri ye mini. I bɛ taa ni ka Azimiri ye mini ta. Yɔrɔ ka video juru b'i la o. Amara an ye dugawu don. N'Ala sɔnna ma baara min kɛra sɔgɔmada in na Ɲarela kaburudo la Kiba Jalo na tila ka o wɛndɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka o ye. Sɔɔni sisan n'an tilara ni émission in na an bɛ segin ka taa duba kɔnɔ sabula kuranɛ kalan o bɛ yen ale ni dugawudon tɔ ni tasibila tɔw ko n'a kɔrɔ kama ɲinan ta barosigi minnu bɛ k'a la kɔrɔlen i b'a dɔn n'o kɔni kɛra o ye politikimaaw ka kɛnɛ ye. A dun fɔra k'olu dulon bɛ. Konate dun ye politikimaa ye. N'i taara anw dɔw bila o kɛnɛ kan ye an b'a fɔ k'aw ka kunun dialogue in dɛ nk'aw ma taa Konate jimi sira fɛ an m'an ta fara a kan ka fɛn dɔ fɔ dukɔnɔmaaw ko k'an k'a to tan. Tamaro mun b'an bolo jɛgɛ mun sera ka sɔrɔ ani takula an kɔni y'an ka to dun kunu. Jɛnɛbu ye to dumanba dilan ka na da anw ma yan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ja maninkaw bɛ se to la. Maninka to yana a jara. Donc Konate ka kibaruya kɔfɛ kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen olu ye halisa an ka sɔrɔdasiw u b'u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. An ko tilegan in na an ko taayɔrɔ 2 t'an na nka an bɛ Gabɔnko kuma fɔ sabula Gabɔnka minnu bɛ yen n'u nana dialogue la u y'a yira k'a fɔ ko bi ko dɔ kuma sera. U kɔni bɛ wuli ka jɔ la yan fɔlɔ ko n'o banna n'Ala sɔnna ma n'u kunnafonidilaw bɛ ɲɔgɔn ye. Nka minnu bɛ Gabɔn yen olu ko k'u bɛna forum sigi sen kan. Forum min ni olu tɔgɔla ko fɔbaw u yɛrɛ na olu sugandi u yɛrɛ ye. Coordinateur ale ni vice président 3 u na o sugandi ka bɔ province 9 na o baaraw n'o don fana sera an na o da maaw tulo kan sabula maliyɛn minnu bɛ Gabɔn nin waati in na olu y'a yira k'a fɔ ko ɲɛmaa minnu bɛ olu la u b'a fɛ k'u falen. Jama fanba o hakilina k'o ɲini k'o sɔrɔ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na.
kunu dialogue kun cɛra i jɔrɛ ani n ka timi fɔlɔ parce que ne bɛ cɛ nin tɛ mɔgɔ ninnu ka verre ye dɛ a y'u ka verre fili a aya a bɛ dugu jira maa ma dumuni kɛ n'i ye nin caman min amara a bɛ kɔngɔ juguya a b'a kɛ cogo di mais te Azimir fɛn dɔ b'ale la ne m'o faamu ale a bɛ n'a fɔ a bisiki fɛn sungɔ magamalama de don quoi a tɛ kɔngɔ bila maa la a b'i kɔnɔ fa ne ko kunun ko to tɔ in kɛra cogo di de an bɛna dialogue kɛnɛ kan sisan dialogue a bannen pewu u ye recommandation bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛn belebeleba min kɔnɔ u y'o caman sɔgɔmada in na ko bɛɛ ni kelenya tɔgɔla kuma min kun fɔra ko ka malidenw bɛɛ lajɛlen wele ka na kɛnɛ kan ko a ŋaniya bɔra maa min yɔrɔ o ye Asimi Goita ye ni ale ye furancɛla fanga ye ɲɛmaa ye a ka laseli senfɛ laseli min kɛra décembre kalo tile 31 ko laɲini tun ye min ye bɛn ni kelenya maliyɛnw ka yafa ɲɔgɔn ma cɛfɔ ni kanbɛn ani malidenw yɛrɛ u yɛrɛ ka kɛ u ka kow ɲɛnabɔbaa ye k'a sɔrɔ maa si ma bɔ kɔkan ka na i sen don a la ko bɛ kuncɛ waati min maliyɛnw ko olu yɛrɛ dama u farala ɲɔgɔn kan ka hakililaw ta hakilina minnu b'a to an yɛrɛ ka fɛɛrɛ n'an ka dabali minnu b'an bolo an ka se ka an ka baara kɛ k'an kuntilennaw k'olu bɛɛ lajɛlen don gafeba kelen na ko o de kɛra baara in kɛra cogo di avril kalo tile 2 san 2024 k'o kɛra kow daminɛ ye comité de pilotage ale ni jamana calatigɛ jɛkulu n'o ye institution ye u ye ɲɔgɔn ye diinɛtigiw bɛrɛbɛrɛlitɔw n'o ye parti politigiw ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la ka taa se fasodenw ka tɔnjɛkulu ma musow ka tɔn sifinw ka tɔn faso yɛrɛ ka baarakɛda minnu bɛ yen n'olu ye jɛkulu ye n'olu b'u yɛrɛ kelen na ka taa se comité maaw u taara se président kɔrɔ de transition Jɔnkuna Tarawele ma k'ale fana ɲininka premier ministre kɔrɔw ale ni jamanakuntigi minnu fatura olu furumusow u taara bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ka fara diɲɛsereke 4 lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'u ye nin bɛɛ lajɛlen ɲininka o de kɔfɛ sa dialogue yɛrɛ ka sɔrɔ k'a ka concertation n'o y'a ka sigi fɔlɔ ye k'o kɛ avril kalo tile 13 ka taa bila tile 14 na o senfɛ sa ko jɛrɛw sera ka kɛ commune 763 o de tun talen don a sera ka kɛ o kɔnɔna na nka min ye commune 69 ye olu bɔr'u nɔ na ka sababuya kɛ ka na fara commune wɛrɛw kan yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na avril kalo tile 20 ka taa bila tile 22 la k'o kɛra jɛrɛ ye jɛrɛ min y'a to Bamakɔ kɔnɔna na ani an ka marabolo 19 kɔnɔna na ambassade 48 kɔnsilaw ale ni sanayɛlɛ kalanso Bamakɔ ya ani Segu k'olu bɛɛ lajɛlen fana y'u ka jɛrɛw kɛ o tile 3 kɔnɔna na jɛrɛ ninnu k'u bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye malidenw yɛrɛ ka na hakilina fɔ maa o maa bɛ yen ko miiriya ye maliko ye n'u o ŋaniya ye maliko ye u y'u ka fɛɛrɛw n'u ka dabaliw di dɔw y'u ta kɛ k'a sɔrɔ u ni jɛkulu kuntilenna tɛ kelen ye nka jɛkulu ye baara kɛ n'a bɛɛ lajɛlen sabula bɛɛ lajɛlen ni hakilina don baara in kɛcogo la k'o b'a yira k'a fɔ ko maliden minnu sɔnna ka na minnu ma sɔn ka na minnu ye sɛbɛn ci minnu ye ŋaniya yira kɛ u bɛɛ lajɛlen u y'u kɔni u fɛlaw di yaasa comité de pilotage ale ka se ka o fara taw kan ko jamana yɛrɛ calatigɛ jɛkulu min ye faso ka baarakɛyɔrɔbaw ye k'olu sen yera jɛrɛ kuncɛli la n'o ye institution ye ale ni administration indépendante k'olu sen yera Bamakɔta in tile 5 baara min kɛra k'olu sen yera o la ko n'i y'a ta k'a lajɛ sa ko maa min tun bɛ kɛnɛ kan ye n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o ye maa 160 ye ka bɔ déléguéw la ka bɔ région kɔnɔ ani Bamakɔ
maa 26 olu ye maliden minnu bɔra kɔkan ka na n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔkanna ma maa 3 olu bɔra maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa kane refugiés kɔnɔna na maa 8 o bɔra universitéw la olu nan'u da don baara in na min ye délégué 4 ye olu bɔra baarakɛlaw ka lafasatɔn ale ni patronat ka maa 1 ko olu fana segira baara ninnu na ko min ye baaraw ye n'o ye phase nationale ye k'o ye bɛnna ko minnu kan n'o ye kumaba minnu ye ka kɛ n'u ka sigida 5 min kun sigilen don sen kan kuma kan ka kɛ min kan k'o ye jaabi min di o de filɛ nin ye comité de pilotage ko sigili kun fɔlɔ la kuma minnu tun kan ka fɔ ye o ye bɛn kelenya yafa ɲɔgɔnma ale ni an yɛrɛ ka se ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kɔnɔna na cɛfɔ ni kanbɛ hukumu kɔnɔna na ko jɛrɛ jɛkulu kɔnɔna na olu ye laɲini min kɛ o fɔlɔ ye mun ye ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan maa minnu bɛ yen ni olu kɛlen don bi kɔfɛ maaw ye n'a bɛ fɔ olu ma ko réfugiés u sigilen don jamana wɛrɛw kan ani minnu bɛ yen n'olu ye déplacés ye n'olu bɛ an yɛrɛ cɛla yan n'u kɛlen don k'u ka duguw bila ko ka se ka olu lasegin u sigiyɔrɔw la gouvernement ale fana ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma musaka ko ta nasira fɛ ani u hakilina bɛ se ka lafiya cogo min minnu bɛ yen ni baara bɛ se ka ɲini ka di u ma yalima k'u don baara wɛrɛ la ko ka o kɛ u ka laɲini filanan ye min ye o ye ko ka jɛrɛ sigi sen kan jɛrɛ min b'a to jamana ale ni sigida maaw ale ni kafotigiw ani kabilatigiw kuma ka to u ni ɲɔgɔn cɛ laɲini sabanan ye min ye ko fanga yɛrɛ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu ye degun sɔrɔ gɛlɛyaba min y'an ka jamana sɔrɔ nin waati laban ninnu na u y'a yira fana k'a fɔ ko jɛkulu minnu bɛ yen ni marifa bɛ olu bolo n'a bɛ f'olu ma milisiw ale ni groupe d'autodéfense ko ka olu kɔni don bɛrɛla yaasa u bɛ se ka don wolomasiri tabaw ka ko gun kan cogo min na ko ka u ta kuma ɲɔgɔnya fana ko ka o don bi o ka kɛ baara bolo ye an ka tabiyaw ani an taabolow ka se ka kɛ ka kɛlɛw k'olu ka se ka kɛ ka kɛlɛw ɲɛnabɔ min ye u ka laɲini 6nan ye ko fɛn o fɛn bɛ yen sa n'o kɔni de ye maaw bɛ wuli nin waati ninnu na ka réseaux sociaux ta k'o kɛ kumalan ye ko ka o lajɛ k'o don bɛrɛ la fɛɛrɛ ka sɔrɔ sariya min bɛ se ka sigi réseaux sociaux olu kan kumaw la 7nan ko ka jamanadenw kalan jamana yɛrɛ tariku la a tabiya ale ni fasoden ɲumanya wale ko ka o kalan kɛ jamanadenw kunna ko a fana k'u k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na mali tariku mali sigicogo mali bɛ cogo min na a n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ko k'o kalan kɛ an ka jamana kɔnɔna na k'a daminɛ duguma kalanso la fo ka taa se sanayɛlɛ kalanso ma ko k'o don ba la min ye kalan ye baara dege kalan baara ɲini kalan ko k'o sɔn nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye min ye lujuratɔw ye k'olu ta k'u don bɛrɛ la maa minnu fana bɛ yen fana n'olu kan ka se ka baara sɔrɔ k'a sɔrɔ degun b'u kan ko gouvernement k'i hakili to ninnu bɛɛ lajɛlen na yaasa cogoya min na a bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma u ka laɲini 10nan min ye sigidala ɲɛmaaw ye i n'a fɔ dugutigiw ko ka dɔ fara olu ka fangaw kan n'o ye légitimité traditionnelle ye yaasa u bɛ se cogo min na ka kɛlɛ dɔw da faga sigidaw la ni u yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu bɛ sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan jɛkulu min bɛ to sen na sa yaasa min ye kumaɲɔgɔnya o bɛ se ka to cogo min faso ka cakɛdaw ale ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya ko k'o fana don mali ale ni jɛkulu maa minnu ye marifa ta ko olu ni ɲɔgɔn cɛ ko u ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ko ka don kelen sigi sen kan min bɛ kɛ yafa ɲini don ye mali kɔnɔna na ni jugawale ni bamancawale kɛlɛli ko ka o kɛlɛ fo ka se a dan na u y'a yira fana k'a fɔ ko ka dɔ fara musow denmisɛnw ani maa minnu bɛ yen n'u de lujurabaatɔw ye olu ka tali la ba la yaasa kɛlɛw kɔlɔlɔw bɛ se ka kisi o ma cogo min na u ka 16nan musow ni denmisɛnninw ko ka olu fana lajɛ halisa u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na faso ale ni cɛfɔ ni kanbɛ la an ka jamana kɔnɔna na degun wulili la ko u sen ka don o la min ye kalanko ta nasira ye sa an ka seko ni an ka dɔnko ko an k'an sinsin o kan o ka kɛ an ka taabolo ye an ka kalansow kɔnɔna na kalan bɛ se ka yiriwaya cogo min na k'a daminɛ duguma kalanw na fo sanayɛlɛ kalanw u ka 18nan ko ka baarakɛdaw n'o ye faso ka baarakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ko ka olu fana ka yɔrɔw lajɛ yaasa maa minnu bɛ yen ni degun b'u kan u ka se k'u hakili to olu la kosɛbɛ charte ni o ye charte min sigilen don sɛnɛko kan an ka jamana kɔnɔ
ko ka o ɲɛfɔ jamanadenw ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o kɔnɔko dɔn cogo min u y'a yira ɲini fana k'a fɔ ko monument dɔ ko ka o sigi Tɔnbɔkutukaw fɛ yen bato min ni ale da walonna septembre kalo tile 7 san 2023 Shambukaw fɛ yen Gurumararu cercle la ko ka taa monument dɔ sigi yaasa ka kɛ taasibila ye u ko fana ko ka fɛɛrɛ kɛ min ye maaw k'u bɔ ninjuguya ni bamanca walew la ko ka o fɛɛrɛ sigi sen kan jɛkulu la jɛkulu min bɛ se ka o baara kɛ min ye kiiri ko ta nasira ye ko kiiritigɛlaw ni kiiri baarakɛlaw u ka se ka gɛrɛya mɔgɔw la yaasa min ye maaw ka sɔrɔ minnu bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ u ka kiiri ko faamu ko nɔn tɛ ko kiiri bɛ bolo min kan bi a ka jan maaw la maaw t'a ko faamu wa fana ko min ye jamana yɛrɛ ye a k'i jɔ a jamana jɔyɔrɔ la min tɛ bɛn o tɛ bɛn min bɛ bɛn o bɛ bɛn o bɛ se ka kɛ u ka 24 na min y'an ka kanw ye ko ka olu kɔni kɛ bɛn ni kelenya sinsinna ye an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa dɔ bɛ se ka fara cɛfɔ ni kan bɛɛ kan cogo min na ko wulikajɔ ka kɛ fana maa minnu bɛ yen ni olu kɔni de bɛ siya wolomako kɛlɛ kɛ walima k'a fɔ ninnu ye karisalakaw ye olu ye nin ye ko ka olu o fana ko k'o kɛlɛ fo ka se a dan na ko gouvernement ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen fana kɛ maa minnu bɛ bi ni sɛgɛn bɛ u la jamana in kɔnɔna na minnu bɛ kɔ kan jamanaden minnu bɛ kɔ kan ko gouvernement ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma yaasa n'u bɛ fɛ ka segin ka na jamana kɔnɔ u bɛ se ka segin cogo min na hɛrɛ ani baden na ko ka fɛɛrɛ fana sigi sen kan min ye sariya ka sɔrɔ sariya min bɛ se ka kɛ sɔnɔgɔya ye mɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ma kɛ kiiri belebeleba in ye kiiri kɔrɔ in ye an bɛ kiiri min dɔn basigi ni taa ni ka segin ni lafiya o sinsinnaw ko k'o baaraw don ba la kɔlɔsili ka kɛ maa minnu bɛ yen bi n'u bɛ maaw kungari ɲɔgɔn na ni kuma ye ka siyaw kungari ɲɔgɔn na ka kabilaw kungari ɲɔgɔn na ko ka fɛɛrɛ ɲini o la k'u ka fɛɛrɛ fana ɲini yaasa maa minnu bɛ yen ni sɛgɛn bɛ olu kan ka se ka olu dɛmɛ n'o ye maaw ye se tɛ maa minnu ye u ka se ka lafiya u ka adamadenya sigiliw la ko fɛn o fɛn n'o ti bɛn k'o ka kɔn fo ka se a dan na faso k'i jɔ a faso jɔyɔrɔ la hinɛna kana kɛ maa si la k'i binna maa kan walima i ye ko kɛ k'a fɔ k'i bɛ i fanga yira k'o ka o kɛlɛ wa fana ko ka fɛɛrɛ ni dabali ɲini min na jɔnya kɛlɛ ɲɛfɔli ka se ka kɛ a la sariya minnu sigilen no sen kan n'o bɛna ni sɔnɔgɔya ye o ka se ka kɛ ko ka forum régional sigi min bɛna n'a to bɛn ni kelenya o bɛ se ka kɛ baarakɛla ye cogo min na sigida mɔgɔw ni kabilatigiw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn ni kelenya ka don jɔnya ko in a bɛ se ka lafaamuya cogo min na u ko fana ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to bɛn ni kelenya ale bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na min ye maaw bɛɛ lajɛlen sen ka don a la maa kana bɔ maa la jɛrɛjɛkulu ka sigi sen kan sa n'o ye ɲɔgɔn yew ye min b'a to o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamu u y'a yira fana k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ minnu dabali minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ diinɛ ko ta nasira la ko bɛɛ lajɛlen ka olu fɛɛrɛw bonya min ye ka seliyɔrɔw dayɛlɛ ka batokɛyɔrɔw dayɛlɛ ka wajulukɛyɔrɔw dayɛlɛ ka kalankɛyɔrɔw dayɛlɛ i yɛrɛ ye ko olu bɛɛ lajɛlen ka lajɛ ka don bɛrɛ la jamana ka hakili t'o la maa minnu fana bɛ yen fana ko n'olu kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan k'u bila bɔlɔlɔ sanfɛ ko gouvernement ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka kɛ ni an ka sariya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na u y'a yira fana k'a fɔ ko gouvernement k'i teliya cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na an ka tabiyaw an ka taabolo an ka adamadenya kɛcogo olu ka don madrasasow la baara o ka kɛ ni o ye ani an ka kalansow la ko wa fana ko gouvernement a y'a bolonɔ bila bɛnkan minnu na lujuratɔw tɔgɔla diɲɛ seleke naani kɔnɔ k'a ka olu bɛɛ lajɛlen bato wa k'u k'u jija fana ka fɛɛrɛ sigi sen kan duguden minnu bɛ yen bi ni olu kɔni bɛ jamana kɔ kan sa ni degun bɛ olu kan u seginna nin kan tuguni wa fana ko ka monument dɔ sigi sen kan monument min n'o bɛna kɛ taasibila ye ka ɲɛsin maaw ma maa n'o o ye gɛlɛya sɔrɔ mali ale kɔnɔna gɛlɛya in na kabini san 2012 sa fo kana se bi ma sa ko ka o monument belebeleba ko k'o dilan ani fana ko ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min bɛ cɛfɔ ni kan bɛɛ k'o kɛ k'a lawuli ka a bolofaraw k'olu sigi jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ commune kɔnɔnaw b'a la région kɔnɔnaw b'a la yaasa min ye bɛn ni kelenya ye a lawaleyabaw politiki siraw fɛ jamanadenw ka siraw fɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka sinsin jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ yen k'u bɛ ka baara kɛ
musaka fana ka ɲini musaka min bɛ labɔli kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna gɛlɛyaba in na min ye bɛn yɛrɛ ye ani cɛfɔ kuma bɛɛw bamanciwale ni jugawale kɛbaw olu ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ kumaɲɔgɔnya min bɛ se ka don an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ye marifa ta ko wa fana ko diinɛtigi minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'olu na bila o ko kunna k'o lajɛ o bɛ se ka kɛ cogo min na sigikafɔ min bɛ se ka kɛ yaasa o jɛkulu mɔgɔ ninnu an n'olu bɛ se ka kuma cogo min na fɛɛrɛ ni dabali min bɛ sigi sen kan ko k'o kow ɲɛ to diinɛmaw bolo ko ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min n'o o bɛna na dialogue in yɛrɛ kuma fɛn fɛn mana na fɔ a kɔnɔ ko k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a don bɛrɛ la min ye taabolo fɔlɔ in ye ale ye laɲini 41 o de kɛ o laɲini 41 o de ye nin ye bolofara filanan n'o o kun ka kuma bɛɛ lajɛlen kun bɛnnen don politiki kow ale ni calatigɛ jɛkulu ma olu ye laɲini min kɛ o laɲini fɔlɔ ko ka fɛɛrɛ ni dabali ta k'o sigi sen kan yaasa démocratie ale nana ni fɛn mun y'an ka jamana kɔnɔ olu ka kɔkɔrɔ don ka sinsin ka ɲɛ wa fana ko bɛɛ lajɛlen ni parti politique b'i bolo sariya minnu bɛ yen i ka olu bonya min ye fɛɛrɛ fana ka sigi sen kan kalan ka kɛ mɔgɔw kunna u bɛ se ka lafaamuyali kɛ cogo min ka kɛ ni an ka taabolo n'an ka tabiyaw ye ka kɛ ni politiki ko ye an ka jamana kɔnɔ parti politique tɔgɔla sɛbɛn min bɛ n'a fɔ ma ko charte des partis politiques ko ka o lajɛ ka segin o kan k'o kalan kura ye wa fana ko ni maa min bɛna parti politique sigi an ka jamana kɔnɔ k'a ko kana nɔgɔya maa bolo ko ka dɔ bɔ parti politique olu hakɛ la an ka jamana kɔnɔ jamana bɛ musaka min di parti politique ma ko ka o bɔ yen pewu o kana di tuguni sabanan ye min ye ko maliden bɛɛ lajɛlen ka jamana a tabiyaw n'o o ye a symbole ye i n'a fɔ hymne national drapeau ka taa se an ka armoire tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko ka kalan kɛ jamanadenw kunna u bɛ se ka olu bonya cogo min u y'a yira fana ko min ye fasodenya yɛrɛ k'o ni kura fiyɛ denmisɛnninlakaw la kalansow kɔnɔna na a ka kɛ kalansen yɛrɛ ye koyi min ye hali sanayɛlɛ kalansow ka taa se sɔrasikanw kɔnɔna ma k'u bɛɛ lajɛlen ka kalan la ko sabula fasoden ɲumanya n'o ti maa min dusukun na a ka gɛlɛ i ka faso kanu u y'a yira fana k'a fɔ ko ka don kelen sigi sen kan don min ni a bɛ fɔ o ma ko o ye fasoden ɲumanya tɔgɔla don ye ko ka o sigi sen kan min ye kalan ye ka faso kanu ka jamana dɔn k'i yɛrɛ dɔn ka se ka jamana lakodɔn k'u ka o jija k'o kalan k'o don ba la ko k'a ɲini diinɛkuntigiw fɛ k'a ɲini dugutigiw fɛ k'a ɲini chef de fraction fɛ quartier kuntigiw min ye société civile ɲɛmaaw ye k'u sen bɔ politiki ko la pewu u sen kana ye o la u ka laɲini seginna o ye k'a fɔ ko sɛbɛn min bɛ yen n'o sɛbɛn taara utukalo san 2004 n'o bɛ tɔn créer an ka jamana kɔnɔ n'o ye association ye ko ka a lajɛ min ye association sigira an ka jamana kan ko ka fɛɛrɛ tigɛ a la a bɛ se ka kɛ cogo min na maa minnu fana bɛ bɔ kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ bɛnkan sɛbɛnw signé ni an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ walima ni tɔnjɛkulu b'u bolo ko o tɔnjɛkulu fana olu bɛ sigi fɛn min kan n'o ye accord cadre ye ko k'o fana lajɛ transition charte ko ka ale fana lakurakuraya k'a réviser min ye transition ye ko ka dɔ fara a kundama kan k'a daminɛ san 2 la ka taa se san 5 ma ko wa fana ko fo jamana ko ale ka basigi ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa kalata nata in na min ye colonel Asimi Goita ye a ka kɛ cɛbɔ ye maa minnu bɛ yen ni olu ye k'olu bila généraliya jala la sa o ye colonel Asimi Goita ye Maliki Jaw Ablaye Mayiga Sadio Kamara Ismaël Wage ale ni Modibo Kone ko ka olu kɛ général ye u ko fana ko ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan jɛkulu min n'o bɛna na kɛ politiki mɔgɔw parti politigiw olu ni société civile ni légitimité traditionnelle olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye furancɛla fanga ye mɔnɔbɔli walima fɛn a baara kan ka kɛ cogo min na don nataw la ko ka se ka o kumaw kɛ min ye transition ye a kumaw ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ fana u ni mɔgɔw bɛ kuma ka taa se parti politigiw ma fasodenw ka tɔnjɛkulu diinɛtigiw kabilatigiw denmisɛnninw musokuntigiw ko k'u bɛɛ wele yaasa transition tɔ a baara bɛ kɛ cogo min na o hakilina ka ta a la wa fana ko k'a yira k'a fɔ bi Mali kɔnɔ ni kalata bɛna na kɛ a kana kɛ ko maliyɛn ye maa 3 millions ye ko o bɛ taa kalata
ni maa min b'a fɛ ka taa kala ta a ka ɲini fɛ i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn i yɛrɛ diinɛ ni ŋaniya la i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn k'i bɛ taa kalata la k'o ka fisa a ka fɔ ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ taa kalata la ko ka fana ka don sigi sen kan don min n'o bɛna na kɛ fasoden ɲumanya wale Mali ale ambassades ni a consulats bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa fana ko ka maliyɛnw minnu bɛ kɔ kan ko k'u ka recensement kɛ k'u dan dɔn maa hakɛ joli bɛ Mali bolo jamana kɔ kan min ye wajuliw ye ani batow ye ko ka olu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi yaasa kuma minnu bɛ fɔ a kɔnɔ a kana na ni dusukasi ye maaw la min bɛna n'a to faso fɔɲɔgɔn wɛrɛ bɛna na sigi sen kan k'a sababuya kɛ diinɛ taabolo dɔ ye ko ka o la kɔlɔsi u ka wajuliw kɛcogow la an'u ka batow kɛcogo la an'u ka kow kɛcogo la kumaw fɔcogo la ko k'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ u y'a yira fana maa minnu bɛ yen n'olu ye ekɔli karamɔgɔw ye mori karamɔgɔw ye ko ka kalan kɛ olu kunna kalan min b'a to maaw ni juguya wale ni denmisɛnninw tali bɛ kɛ ka don bamanan wale hukumu kɔnɔna na u ka se ka o kɔlɔlɔw dɔn u y'a yira fana ko ka fɛn sigi sen kan min ye wajulu ale bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na an ka jamana kɔnɔ n'o ye batow ye bateau u ko ko bateau de wajulu yɛrɛ tɛ bateau parce que bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka bateau kɛ mais bateau kɛyɔrɔw ko k'a ko lajɛ k'a ko don bɛrɛ la u y'a ɲini gouvernement fana fɛ a ka mara kɛcogo sariya minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ dunko juguya yuruku yuruku namara faso wari dunni fo ka taa se bandiya ma ko gouvernement k'a jija a ko o kɛlɛ a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔw la faso cakɛda o man ka kɛ maaw ka banaya kɛyɔrɔ ye o man ka kɛ mɔgɔw ka nafolo ɲini yɔrɔ ye o man ka kɛ mɔgɔw sagokɛyɔrɔ ye o ka kɛlɛ fo ka se a dan na ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan kunnafoni min bɛ se ka di maaw ma dunko juguya ni yuruku yuruku ale kɔlɔlɔ la u ko fana ko ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min b'a to bi maa o maa bɛ yen sa n'o olu kɔni de bɛ sariya ko hukumu kɔnɔna na sariya dicogo ɲuman o baara olu ka se ka kɛ tilennenya ani laadiriya kɔnɔna na ko ka o sinsin kosɛbɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko cour des comptes ni o sigilen don sen kan k'u k'o jija fana ka o bolofaraw sigi an ka région bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko gouvernement k'a teliya fana min ye an ye nin fɔ yan n'i minɛna i ka kiiri ka teliya o sabula mun la kɔlɔsira ɲinɛ bɛ kɛ maaw kɔ de ɲinɛ bɛ kɛ maaw kɔ ko k'a lajɛ procédure judiciaire k'u ka o accélérer ko gouvernement ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min n'o b'a to min ye jamana yɛrɛ bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye n'o ye manuel de procédure ye ko ka o sigi sen kan bɛɛ lajɛlen ka i ta ni i bila dɔn jamana cakɛdaw la ko ka fɛn fana sigi sen kan min b'a to maa minnu bɛ baara kɛ tilennenya ni laadiriya la olu ka dɔn minnu bɛ yuruku yuruku ni dunko juguyaw kɛ ka ɲɛsin faso nafolo ma ko ka o bɛɛ lajɛlen jateminɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko ka kɔlɔsili kɛ kɔlɔsili min n'o bɛ tali kɛ jamana cakɛda belebelebaw la ko yaasa o fana ka se ka ban dɛ ko k'a kɛ numérique ye digitalisation n'o kɛra kɔni ne bɛnkɛ bi gɛ maa de bɛ taa fɛn ɲɛnabɔ ale fɛ yen n'i ma dɔ d'ale ma de ni nin kɛra sisan ko caman bɛ nɔgɔya o hali n'i taara banki la sisan a ka k'i ka orange money kɔnɔ dɔrɔn n'i taara k'i bɛ taa i ka fɛn ta a ka numériser n'a digitalisera sisan dɔ caman bɛ bɔ yurugu m'a fɔ a bɛ ban dɛ caman bɛ bɔ a la faso yɛrɛ fana bɛ se ka wari caman sɔrɔ o senfɛ k'a sɔrɔ a ma musakaba bɔ min ye jamana fana ye k'a ka jija a ka sɔrɔw a k'olu bɛrɛbɛn maa minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu bɛ faso cakɛdabaw la ko ka dɔ bɔ u fana ka sɔrɔ la a tɛ t'o kɔ o a tɛ t'o kɔ dɛ u ko min ye cala jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu yɛrɛ bɛ dunko juguya ni yuruku yuruku o kɔlɔsili kɛ jamana tɔgɔ la ko ka olu bɛɛ lajɛlen k'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara min b'a to kunnafoni sanumanw u bɛ se ka olu di ɲɔgɔn ma cogo min dunko juguya ni yuruku yuruku kɛlɛli la sisan ko ni jɔyɔrɔ bɛ ɲini jamana ka baarakɛdaw la ko politiki ko ka bɔ a la ko min ye baara kɛcogo ɲuman ye o ka sigi sen kan yanni i ka ta baara la ka ɲini k'a dɔn i ye jɔn ye i ye mun ye i bɛ se mun na o ka fisa i ka wele k'i ye politiki mɔgɔ ye ko ka jɔyɔrɔ d'i ma ko k'a dépolitiser n'o ye administration jɔyɔrɔw ye ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan fana
kiri o bɛ se ka kɛ cogo min na ani kiri tigɛ yɔrɔw la maaw bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min wa ni maa mun fana ye baara kɛ ka ɲɛ bonyamasegin ka k'i ye i ka lakodɔn i ka baaraw la ko ka fɛn dɔ sigi sen kan fana min b'a to baarakɛlaw n'i donna baara la sisan e y'a daminɛ san jumɛn dɔ nana e sɔrɔ yan o bɛ na sini sɔgɔma dɔrɔn o bɛ k'aw ka ɲɛmɔgɔ ye ko k'o bɔ a la k'a lajɛ plan de carrière o ka sigi baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na sɔrɔw ale ni fɛnw olu bɛɛ lajɛlen ka dɔn ko k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la faso ka cakɛdaba dɔw bɛ yen jɔyɔrɔba dɔw bɛ yen ni olu bɛna ta an ka jamana kɔnɔ a ka kɛ kanbɔli ye an b'a fɛ ka directeur ɲini Jani na an t'a ta k'a di karisa ma ten maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Jani baara ɲɔgɔnna ɲɛdɔn bɛɛ ka na n'i ka sɛbɛn ye a ka fɛsɛfɛsɛ min n'a ka kan a ka di o ma ko o la a tigi fana na kiimɛn o nɔfɛ a na sɛgɛsɛgɛ a na dɔn k'a fɔ karisa i ye baara sɔrɔ ni kan min ye nin don i kan k'a kɛ cogo min Musa Mara tun ye nin kɛ o Musa Mara Modibo Sidibe Zumana Sako olu ka baara ye nin de ye n bɛ Konima Sidibe fana fara a kan n'i bɛ Modibo kɛrɛfɛ Modibo Sidibe kɛrɛfɛ i bɛ content dɛ mais n'a fɔra ko ka mɔgɔ ɲini min bɛ baara kɛ i hakili tɛ mɔgɔ min na a bɛ t'o de ta ka na n'a ye aw minnu b'a kɛrɛfɛ aw on sont fatigués yɔrɔ zu ta kɔni ko tɛ o parce que ale ko bɛɛ ka k'a yɛrɛ ɲɔgɔn ye n'an bɔra yen ko o ka kɛ yaasa baaraw taliw la ekɔliso minnu n'olu datugulen don ni gɛlɛya kɛra k'a to olu ka datugu ko ka olu ekɔliso bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ Mali région bɛɛ lajɛlen la ani jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ surasiw k'olu ka o baara kɛ u ka baara ye wa fana ko min ye sécurité ye lakana sanayɛlɛ kalansow la universitéw k'u jija k'o sigi sen kan universitéw welelen kɔni maîtres n'o fɔ ni maa min i kungo fɔ i yɛrɛ t'i kungo fɔ olu de b'a dɔn min b'u dala ye o wa fana ko ka condition lajɛ condition minnu bɛ yen sisan n'i bɛna na ekɔliso dayɛlɛ a ka lajɛ i bɛna ekɔliso dayɛlɛ cogo di kuma tɛ kɛnɛya kalanso minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛye tigiw ta ye ko o kɔni ko désordre caman de b'o kɔnɔna na ani ekɔliso tɔw minnu ye kɛnyɛrɛyew ye u dayɛlɛli ko gouvernement k'a lajɛ a bɛ kɛ cogo min na ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan ka kɛ tilennenya ni laadiriya kɔnɔna ko sinon ko bi ko birisa ɲami dan don wa min ye kuranko ye ko an k'an senbɔ tajisan na han énergie renouvelable k'an ka to olu ɲini diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko jamana bɛɛ ka o sɔrɔ k'an k'o de k'an taabolo ye ko nɔn tɛ n'an tora tajiko la kɔni k'an tɛ bɔ a la fiyewu fɛɛrɛ min sigilen don sen kan n'o ye sariya kisɛ ye n'o sigira sen kan sa k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen dama ka kaɲa baara ɲini n'an ka jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko JAR ko k'o fana lajɛ o bɛ se ka kurakuraya cogo min ko kuma tɛ jɔyɔrɔ kow la ale ni a n'a décret d'application ko ka ale fana lajɛ ko ka dɔ fara musow ni denmisɛnninw olu ka ani maa minnu bɛ yen ni lujura b'olu la olu ka jɔyɔrɔw la ka se ka jɔyɔrɔ di olu ma baarataw la ko ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa musow olu bɛ se ani denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min u bɛ se ka baara sɔrɔ baara min bɛ u yɛrɛ nafa ka maa wɛrɛ nafa ka tila ka baara di maa wɛrɛ ma wa jeunes ko k'u former métier la han sinon Amara filɛ nin ye n'ale bɔra Bamakɔ Sorbonne de la keba e yɛrɛ ma bɔ école régionale la wa n'an kun ye foronin sɛnɛ ka da aw ma o de don n'an ma baara kalan ne bɛ exemple kelen de di mɔgɔw ma petinin bɛ Iba Ndiaye kun coiffé ani a bɛ mɔgɔba wɛrɛw kun coiffé ka Iba to baara ni baaradege ministériya la a ko ko Iba ka baara ɲini ale Iba ko ko cogo di tan ko parce que ko comme o bɛ ministre so la olu de bɛ baara di mɔgɔw ma a ko petinin ma ko e bɛ ne kun coiffé joli a ko ko tonton k'e ta ye 200 ye ko dɔgɔkun kɔnɔ k'e bɛ ne ɲɔgɔnna joli kun coiffé joli ko ko kuma la k'ale bɛ se ka taa 5000 la Iba ɲɔgɔnnaw la Iba ko kalo kɔnɔ k'a bɛ joli sɔrɔ ko n'a ka dumuni n'a ka fɛn bɛɛ bɔra la k'a ka wari tɔ bɛ to a bolo 5000 Iba ko kuma k'e bɛ fɛ ka baara sugu jumɛn ɲini ko ne min yɛrɛ ye ministre ye ne t'o sɔrɔ kalo la ça veut dire que mɔgɔ b'a u to min na k'u bɛ ka baara c'est comme téléphone 2 bɛ mɔgɔ min bolo Jakarta b'i bolo o yɛrɛ ye baara ye o.
ni m'a faamu i t'a dɔn ko baara don min na e k'a telefɔni faga i bɛ wari min don a la i k'a kɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ ban n'i ye chaise den 10 san k'a bila location na yanni san ka yɛlɛma a bɛ kɛ chaise den 100 de y'i bolo janaja tɛ taa chaise kɔ denwuli tɛ taa chaise kɔ kɔɲɔ tɛ taa chaise kɔ gɛrɛnasigi tɛ taa chaise kɔ mɔgɔw kana dumuni kɛ n fɛ a tɛ taa chaise kɔ i b'o to yen tɛgɛko minan dumuni bɛ sigi minan minnu baara bɛ fan bɛɛ de mais u tɛ k'an ka mɔgɔw ɲɛsin o ma dɛ u bɛ bɛɛ ɲɛsin biro kɔnɔna de ma biro kɔnɔna dun ye gouvernement de ta ye gouvernement dun tɛ se ka mɔgɔ caman ta kɛnyɛrɛye de bɛ se ka baara créer n bɛ segin ka na u ka laɲiniw kɔnɔna na ko fana ko min ye baara dege ye ko ka o fana maa minnu bɛ baara minnu bɛ kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmarako ta nasira fɛ mɔniko ta nasira fɛ ko ka ba don o baaraw la denmisɛnninlakaw fan fɛ kosɛbɛ u ka dayɛlɛli fana kɛ ka lafaamuyali kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma min ye maa minnu bɛ yen n'u b'a fɔ k'u bɛ taa tunga la yaasa u ka se ka tungala taa kɔni o bɔ u hakili la fiyewu ko gouvernement k'a jija fana ale de ko maraw kama bɔra mara kama bɔli hukumu kɔnɔna na musaka minnu bɛ yen n'olu kan ka di marabolow ma k'u k'u jija k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan yaasa u ka musaka minnu kan ka d'u ma o ka di olu ma joona ko gouvernement k'a jija ko yɔrɔ kura minnu bɛ yen n'o ye communes ye ale ni marabolo minnu fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ k'u k'u jija ko ka délégation spéciale sigi a bɛɛ la yɔrɔ minnu na ni a kan ka kɛ ko fana ko gouvernement k'a jija fana min ye découpage territorial ye gɛlɛya wulilen n'o yɔrɔ minnu na ko ka olu ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ joona ko gouvernement k'a teliya fana min ye sigida kuraw ye région cercle ni commune olu ka se ka don ba la cogo min c'est comme ça i bɛ taa sɔrɔ gouverneur dɔ bɛ yen a bɛ location de la préfet u bɛ taa si maaw fɛ yen olu kan ka baara kɛ cogo min na o ka gɛlɛn ko olu lajɛ yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ko gouvernement k'a jija fana EJ ale bolofalaw ka sigi an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko gouvernement k'a jija fana min ye seko ni dɔnko ye o ka kɛ an tagabolo ye yɔrɔw la degun bɛ yɔrɔ min na ale ni maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka baara o ka don o la kosɛbɛ ko gouvernement k'a jija fana zen min ye liste électorale ye maliyɛn minnu sigilen don kɔ kan o tɔgɔ ka se ka kɛ a la ko gouvernement ka fɛn sigi sen kan min ye cadre de concertation ani association minnu bɛ jamana kɔ kan olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a ka o sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na i fɛla fɔ cogo min nin ye taabolo filanan ye olu mɔgɔw olu ye laɲini 51 de kɛ thématique sabanan o bɛ tali kɛ sɔrɔko la ale ni yiriwali kuntalajan olu maaw y'a jira k'a fɔ ko gouvernement a bɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa ka se ka sɔrɔ baara kɛ k'a ka jija ka ba don o la kosɛbɛ gouvernement ka wuli ka jɔ kɛ min ye sɔrɔ ye ani yiriwali kuntalajan ko o kɛ baara ye baara min ni o bɛ yakubaya mɔgɔ bɛ se ka o faamuya cogo min ko gouvernement ka fɛnw sigi sen kan min b'a to a yɛrɛ ka wuli ka jɔw olu bɛ se ka kɛ wuli ka jɔ barikamaw ye sɔrɔ min bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ani an ka dugujukɔrɔ nafaw ko ka olu don ba la ko gouvernement k'a jija fana calatigɛ jɛkulu minnu sigilen don sɔrɔko ta nasira la olu ka dɔ fara olu ka sew kan u bɛ se ka baarabaw kɛ cogo min ko min ye tilennenya ni tilennenya laadiriya ye ko gouvernement k'o k'a taabolo ye faso ka cakɛdaw kɔnɔna na k'u k'u jija fana min ye cɛw ni musow ye u ni denmisɛnninw maa minnu bɛ yen n'olu lujuratɔw ye olu fana ka damakɛɲɛ o baarakɛyɔrɔ ninnu na k'u k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na fana an ni maa minnu bɛna n'an bolo don ɲɔgɔn bolo diɲɛ seleke naani hukumu kɔnɔna na u ka sɔn an n'u k'an bolo don ɲɔgɔn bolo ka kɛɲɛ ni an yɛrɛ ka jamana ka laɲini ye n'o ye Asimi ka taabolo 3 ye u ko fana ko min ye kalanko ye ka kalan kɛ mɔgɔw kunna kalan min b'a to fasoden ɲumanya o hakilina bɛ don maaw la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ faso ka cakɛdaw la ni musakako bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min ye ko ka kulu sigi sen kan kulu min bɛna na baara kɛ Mali ale yɛrɛ bɛ cogo di ani maaw bɛ se ka baara kɛ cogo di maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali kɔnɔ n'olu kan ka jɔyɔrɔbaw sɔrɔ walima n'olu kan ka kobaw kɛ ni fɛnba minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔ ko ka o kulu sigi k'o bila jamanakuntigi ka yɔrɔ la olu ka hakili jagabɔ kɛ jamana taabolo jamana kan ka baara minnu kɛ jamana yɛrɛ kan ka sinsin fɛn minnu kan k'u ka o kulu sigi kulu kɛrɛnkɛrɛnnen an ye nin fɔ yan k'u k'o sigi k'o bila jamanakuntigi ale ka yɔrɔ la
fiscalité n'o y'an ka jamana kɔnɔna ta ye ko ka halisa dɔ fara o kan min ye gouvernement yɛrɛ ye faso ka calatigɛ jɛkulu réduire le train de vie de l'État. Ha, a y'a faamu wa? Aha, aw mun ko ne ka dɔ fara a sara kan ko n ka dɔ bɔ a la. A fɔlen fila yɛrɛ dɛ ko réduire le train de aw yɛrɛ tɛ État aw t'a la. Ne hakili la n tɛ ne tun b'aw ta dɔgɔya sini bɛɛ yɛrɛ. Dialogue kɛra ka ban o, n kun bɛ sin ka kɛmɛ bɔ a la ten. 1000 o 1000 n bɛ kɛmɛ bɔ a la. A ma fɔ ko réduire le train de vie l'État o ko l'État de ya privé o t'a la. D'accord. Bon sisan réduire le train de vie de l'État o kɔrɔ ye mun ye sisan? Ni mɔgɔ min bɛ 20,000 dun i ka na 50,000 na ou bien i ka 50,000 de minɛ. Aya musaka tɛ jamana min kɔnɔ n'i bɛ dɔ bɔ ka musaka la i ye baara kɛ dɛ. N'an bɔra réduire le train de vie de l'État la k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maliyɛnw u bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min k'o bɛ se ka kɛ fo ka ɲɛ ko sabula ko ba saba de b'an fɛ yan fleuve Sénégal ale n'a bolofaraw n'o ye Sangarani ye ale ni Suru min ye dugu jukɔrɔ jiw ye Vallée du Serpent na fana ko olu ni Fagibinu k'olu bɛɛ lajɛlen ani Tilemsiw ko an k'a lajɛ ko ka ninnu bɛɛ lajɛlen bɛndɛngɛmɔ k'u lajɛ cogo min na an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la min ye central hybridiw ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko anw kɔni an bɛ ka min don taji la Ala kelen de b'a dɔn k'a sɔrɔ an ka barajiw n'an ka fɛn minnu sigilen don ji kan k'u jija ko ka olu bɛɛ lajɛlen na kurakuraya walima ka kuraw jɔ yaasa an bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na k'u ka baarabaw sigi sen kan baaraba minnu b'a to an bɛ se ka ji tɔn yɔrɔw ji mina yɔrɔw yaasa sɛnɛkɛlaw olu bɛ se ka kɛ cogo min na barajiw ni kɔ ni babolow ko olu caman ko ka olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi nin waati nata in na ko Mali ka jamana kominiw k'olu ka quartiers k'o bɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kominiw ni kominiw dan dɔ cogo min na ka fɛɛrɛ fana sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to min ye cɛncɛn ale bɛ ka na cogo min na jamana kɔnɔna na o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ko ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin sɛnɛ ale taabolo kura ma ko an k'an jija ka don o la kosɛbɛ ka min ye baara bolodaw fana kɛ saniyali ale waleyaw la an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na jamana yɛrɛ niminɛ yɔrɔ minnu ni mɔgɔw ni lafiya yɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ ko ka olu bɛɛ lajɛlen kurakuraya k'u dilan k'u dɔn k'a dɔn k'a fɔ maa man ka taa nin kɛ yɔrɔ min na min ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye an ka jamana yɛrɛ sɛnɛkɛyɔrɔbaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen ka kiimɛ ka jateminɛ ka lakodɔn ka tila ka lakɔlɔsi mɛriw olu ma tila olu feereli la keba yɛrɛ e kunna ka don parce que telu t'e kun buruburuni minnu b'anw na anw tɛ taa yaala mairie fan fɛ sinon b'a sɔrɔ u y'a feere dɔ ma ko ka baara sigi sen kan baara min b'a to jamana yɛrɛ n'o o ye an ka jamana bolofaraw ye olu quartiers u yiriwali baaraw olu bɛɛ lajɛlen ka lakodɔn jamanadenw fɛ ko ka fɛɛrɛ ni dabali fana sigi sen kan min ye an ka faso ka cakɛdaw ye n'o y'a ka nafasɔrɔ yɔrɔw ye unité industrielle ko ka olu la kurakuraya ka se ka o baaraw kɛ u ye misali ta yɔrɔ min ka sa o ye Tilemsikaw ka phosphate ye min ye manganèse min bɛ Ansongokaw fɛ yen te min bɛ Farako n'o bɛ Sikaso Ikoma ale ka safunɛ dilanyɔrɔ safunɛ ji ni tulu ni fɛnw ko ka olu bɛɛ lajɛlen la kurakuraya k'u wuli ka ni kura fiyɛ u la u kana to maa kelenw bolo tuguni jamana yɛrɛ k'a minɛ ka baara kɛ ni a ye u ka u jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ yen n'olu ko k'u bɛna na kɛnyɛrɛye baaraw kɛ ka baarakɛdaw sigi u yɛrɛ ye u ka dɛmɛ yaasa min ye baarakɛbaliya u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na sɛnɛ fana taabolo kura sɛnɛ bɛ kɛ cogo kura minnu na ko ka olu fana dɛmɛ baara bɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔna na cogo min na ko gouvernement k'i jija fana dun baloko dɛsɛ k'o kɛlɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn minnu sigilen don fana an ka jamana kɔnɔ n'o olu ye maaw ye maa minnu bɛ bayɛlɛmali baaraw kɛ ko ka olu dɛmɛ o centre minnu sigilen don ko ka olu fana kɔkɔrɔma don kosɛbɛ u ka baaraw la ko min ye sɔrɔ yakubali ye an ka jamana kɔnɔ ale ni coopérative minnu bɛ yen n'o o ye fasodenw ta ye ko ka olu fana dɛmɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ fana n'o o ye bayɛlɛmalikɛlaw ye an ka région kɔnɔnaw la n'olu ka ca kosɛbɛ a caman bɛ yen bi na ko degun bɛ u ka musakako la ko ka se ka olu fana dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na ka se ka u fɛ
maa min bɛ yen n'i ko k'i bɛna na baara kɛ i ka sigida la ka fɛn sigi sen kan n'o o ye musaka ye ko fɔ ne garanti maaw n'o ye sɛnɛko ta nasira ye olu k'u hakili to olu maaw la baara min yɛrɛ bɛ yen sa n'o o ye seko ni dɔnko dunan jugu yɔrɔw fo ka taa se jamana yɛrɛ ɲɛjɔyɔrɔbaw ma fana olu ka yɔrɔw fana na a ka lajɛ sɔrɔ ko minnu bɛ yen u ka don bɛrɛ la k'u ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye yiriwali kuntalajan ni sɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na olu ka ninkura fiyɛ o bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ ka sigi sen kan fana yaasa min ye jamana yɛrɛ ye a yɛrɛ bɛ fɛn minnu bayɛlɛma a n'a bɛ fɛn minnu dilan olu ka se ka dɔn ka dɔ fara olu kan min ye jamana ye a bɛ baara min kɛ kalanko ta nasira fɛ recherche ko ta nasira fɛ ko ka o fana dɛmɛ yaasa min ye dɔ bɛ se ka fara an ka dɔntaw kan ani an ka baarakɛtaw kan ko gouvernement k'a jija fana maa minnu bɛ yen ni olu bɛ transport ko la n'o ye bolimafɛnkow ye ko ka olu fana dɛmɛ yaasa u bɛ se ka sugubaw sɔrɔ cogo min ko ka banki sigi sen kan maliden minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔla banki u y'a yira fana k'a fɔ ko sɔrɔ n'o ye énergie ko ta nasira ye sa ko k'a lajɛ o bɛ se ka lakana cogo min na an ka jamana kɔnɔ sabula ko énergie bilama ale kan ka lakɔlɔsi kosɛbɛ wa fana min ye jamana togodaw ye olu ka se ka énergie sɔrɔ ko ka courant sɔrɔ ko o baaraw kɛ min ye réseaux sociaux ni télécommunication ye maa minnu b'o baara kɛ ko ka olu fana dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na ko gouvernement k'a jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen hakili ɲuman bɛ maa minnu na ka ɲɛsin sɛnɛ taabolo kura ma k'olu dɛmɛ yaasa u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na baara min bɛ se ka kɛ nafama ye gouvernement k'a jija fana ka fɛnw sigi sen kan minnu b'a to sigida lakana ko ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu bɛ se ka kunbɛn cogo min ko wa fana ko ka fɛɛrɛ fana sigi sen kan min ye an ka dugu jukɔrɔ nafa minnu bɛ yen ni olu ye an ka yiriw n'an ka kɔw n'an ka babolow n'an ka fɛnw ye olu la kɔlɔsili ko k'o bɛɛ lajɛlen n'o ba la maa minnu b'o baaraw fana kɛ ɲinɛ kana kɛ olu kɔ kuma tɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu bɛ se ka na kunbɛn cogo min na jamana fana lakana ani a duguba kɔnɔnaw yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye yɔrɔ salenw ye olu fana ka jate minɛ ko ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa k'a dɔn k'a fɔ permis de recherche ni i bɛna o ɲini ka taga dugu jukɔrɔ nafa b'an ka jamana kɔnɔ o fana ka don bɛrɛ la ni o ye k'a moraliser ye u y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka baarakɛdaw sigi sen kan sanuko ta nasira fɛ u ka sigida n'o o ye sigida lakanaw ye u k'olu kɔlɔsili baaraw kɛ u ka ko la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ orpaille traditionnel la ko ka olu labɛn ka ɲɛ yaasa nafa bɛ se ka sɔrɔ u ka baara la cogo min na sanu ni pétrole bɔli k'an k'an jija ka o yakubaya k'o lakodɔn kibaruya diw ka kɛ maa minnu bɛ sanu ni dugujukɔrɔ nafa bɔli la k'a yira k'a fɔ ko sɛbɛnkura min b'an fɛ yan n'o ye code minier ye a n'a textes k'olu ɲɛfɔ olu ɲɛna u ka se k'a faamuya kosɛbɛ ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan fana baara mun bɛ kɛ olu minikow kɔnɔna na olu baaraw ka lakodɔn maa minnu b'o kalanw kɛ o kalanw ka sinsin ka dɛmɛ gouvernement fɛ min ye ɲinini ye ka sanu ɲini ka fɛn wɛrɛw ɲini ka pétrole ɲini ka uranium ɲini ko mali k'a ka wuli ka jɔ kɛ o la ka o baaraw kɛ k'an k'an jija fana k'a fɔ an ka sanubɔyɔrɔ minnu fana bɛ yen ni olu kɔni kun labilalen don olu ka lajɛ bi k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min maa minnu bɛ yen n'olu ye musow ni denw ye ani maa minnu bɛ yen ni lujura bɛ olu la sa ko ka olu kɔni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sanubɔyɔrɔw sa ni u n'a ɲɔgɔnnaw olu u sen ka don yiriwali baaraw la an ka jamana kɔnɔ k'u dɛmɛ o baaraw la min ye jamana ye a ka maaw dɛmɛ maa minnu fana bɛ yen n'o ye denmisɛnninw ye n'u bɛ baarakɛbaliya b'u la dɔ bɛ se ka bɔ baarakɛbaliya la an ka jamana kɔnɔ cogo min na u y'a yira fana k'a fɔ ko ka formation kɛ mɔgɔw kunna formation minnu b'a to baara min b'an ka jamana kɔnɔ bi o bɛ se ka sɔrɔ cogo min école technique ale ni école professionnelle olu ka se ka sigi sen kan min ye maa minnu bɛ yen fana n'olu b'a fɛ ka baara yɛlɛma kɛ e ye hygiène de kɛ ou i ye fɛn dɔ de kɛ i bɛ fɛ sisan ka na baara kɛ baara min bɛ se ka sɔrɔ sugu la joona ko k'o reconversion baaraw fana kɛ gouvernement ka denmisɛnninw dɛmɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'olu b'a fɛ ka baara dayɛlɛ u yɛrɛ ye ni musaka ye musaka min b'a to u bɛ se k'u ka entreprise dayɛlɛ k'a yiriwa université k'olu fana k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baarabaw kɛ mun bɛ taa yirini sira fɛ ale ni taaɲɛ siraw fɛ ko gouvernement ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ entrepreneuriat kɔnɔna na min ye bolofara sabanan ye ale de ta cayara n'a bɛɛ ye koyi ale ye laɲini 59 de kɛ naaninan sisan o bɛ tali kɛ lakana ale ni jamana lakɔlɔsili ka ɲɛsin waleya min b'an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na olu ka laɲini fɔlɔ ye min ye ko ka a da
mɔgɔw la faamuya Mali kɔnɔ ko ka mɔgɔw la faamuya sɔrɔdasiw olu bɛ baara mun na yaasa ka se ka bɛn la na an ka jamana kɔnɔ ko o y'olu ka laɲini fɔlɔ ye wa fana ko k'a yir'u la k'a fɔ ko sɔrɔdasiw olu bɛ baara min na k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasi marifata ye k'o dɔrɔn tɛ se ka kɛ sira ye sira min bɛ bɛn lasegin an ka jamana kɔnɔ Amara y'a faamu de aha ka mugu ci don o don in k'o dɔrɔn tɛ se ka na ni bɛn ye k'an k'o fɔ ko mɔgɔw k'o faamu o y'olu ka laɲini fɔlɔ ye min ye sɔrɔdasi cɛta ye ko k'a kɛ ka ɲɛ sɔrɔdasi cɛta ko k'a kɛ ka ɲɛ k'a don bɛrɛ la bɛrɛ min na ni a bɛ se ka moraliser cogo min wa fana ko ka min ye jamana fan bɛɛ lajɛlen lakana ko sɔrɔdasiw ka o baaraw ko olu boloda maaw bɛ yen n'o olu ye dugudenw ye ko olu minnu bɛ yen n'u bɛ degun kɔnɔna na ko olu fana ka se ka fɛnw sɔrɔ u ka sigidaw la n'o bɛ se ka baara nɔgɔya u bolo i n'a fɔ jamana ka calatigɛ jɛkulu ni jamana bolofara baara yɔrɔ belebelebaw bolofara ko olu ka taa sigi yɔrɔw la k'u fana min ye sɔrɔdasiw olu ni finitigiw ani dugudenw cɛ ye ko sɔnnɔgɔya ka don o la yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min sɔrɔdasiw olu ni laadalamɔgɔw ale ni maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ baara kɛ yaasa cɛfɔ ni kan mɛn ka don an ka jamana kɔnɔ ko ka o cɛlaw fana ko ka dɔ fara o kan ko ka bɛɛ lajɛlen lakodɔn ka bɛɛ lajɛlen lafaamuya jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'a yir'u la k'a fɔ ko bi min ye gɛlɛyaba min bɛ yen n'o kɛlen don ka na an ka jamana kɔnɔ n'o ye degunba ye ko ka maaw lafaamuya o la sɔrɔdasiw olu bɛ wulikajɔ minnu kɛ n'u bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'a bɛ fɔ o ma ko action civilo militaire ko ka dɔ fara o fana kan min ye recrutement ye ka sɔrɔdasi cɛtaw ka taa se polisiw ni fɛnw ma min ye commune ni cercle ye ko ka u hakili to olu la kosɛbɛ ni tali bɛna kɛ min ye jamana yɛrɛ furancɛ jamana dancɛw ko ka olu la kɔlɔsili ko ka dɔ fara o kan ko ka dɔ fara fana ɲɛfɔli kan ɲɛfɔli min bɛ bi ka kɛ ni maramafɛn cɛjugu kɔni olu bɛ ka cari an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka o ɲɛɲini ko ka o ɲɛdɔn ka se ka dɔ fara o kan yaasa maramafɛnw bɛ ka donni min kɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo min maa minnu bɛ yen n'olu bɛ musaka suyɛnw kɛ ka jurujugu ni ka warijugu ta ka na n'u y'an ka jamana kɔnɔ sa ko ka o fana kɛlɛ u y'a jira k'a fɔ ko min ye memorial ko ka o sigi maa minnu bɛ yen n'olu binna an ka kɛlɛ in na an ka jamana kɔnɔ jamana tɔgɔ la sɔrɔdasiw olu ka tariku ko k'a sɛbɛn n'a sɛbɛnna a ka kalan Mali ekɔlisow bɛɛ lajɛlen na u k'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka tariku ye min ye hakili jagabɔw ye ani kunnafonidiw ko k'o kɛnɛw labɛn sɔrɔdasiw olu ni ɲininikɛlaw ka se ka to ka sigi ka to ka kuma sɔrɔdasiw yɛrɛ ka condition an'u ka baarakɛcogo ale ni finitigilaka tɔw bɛɛ lajɛlen ko k'a lajɛ olu bɛ se ka baara kɛ lafiya la cogo min na ni minɛnw ye minɛn minnu bɛ yen bi n'olu bɛ se ka kɛ min ye an ka jamana dancɛw a bɛ fɔ min ma ko delimitation ni bɔri ninnu ko ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa an k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana dan ye min ye ani mɔgɔw dancɛ ye min ye ko ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye n'o ye jamanadenw ye an ka jamanaw dancɛ kow la ka fɛɛrɛ sigi fana poste de sécurité ko ka olu kɔni ni bakan poste sɔrɔdasi jɔyɔrɔw ka taa fara sanayɛlɛtaw kan ko ka olu caman sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ yaasa lakana bɛ se ka sabati cogo min na maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye commissariat de policiw ye olu bɛ yɔrɔ yɔrɔ la sa ko ka olu dayɛlɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ centre de secours brigade de gendarmerie minnu créera ko k'a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ minnu dilanna ka ban ko ka taa bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ ka sɔrɔdasiw k'olu bila a kɔnɔ ale ni finitigiw ni polisiw ko ka fɛn sigi sen kan fana min b'a to min ye dugubaw kɔnɔna na ani dugumisɛnw kɔnɔna na wulikajɔ min bɛ kɛ ka se ka lakana kɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka dɔ fara kiiri ale ko kan bɛɛ lajɛlen ye maa si kana bɔ maa la min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ye u taabolo a n'u ka baara kɛcogo ko ka se ka dɔ fara o fana kan u ka musaka ka dɔ fara o kan ka dɔ fara sɔrɔdasiw yɛrɛ hakɛ fana kan budget ale ni effectif ko ka o fana caya maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye bɛ marifa dilan kɛ marifa dilan u y'a jira k'a fɔ ko min ye o ko ye ko ka o jateminɛ an ka jamana kɔnɔ sabula a kan ka don bɛrɛla nin waati in na maa caman bɛ yen olu bɛ marifa dilan kɛ ko k'a ko jateminɛ min ye faso kanu faso yɛrɛ k'i yɛrɛ di a ma ko ka o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ bɛ se ka o faamuya cogo min na
sɔrɔdasiw olu ka gun kan hali bi u y'a yira fana k'a fɔ ko ɲininiw ka kɛ dɛmɛliw ka kɛ ka ɲɛsin gɛri ma gɛri min bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na u y'a yira fana k'a fɔ ko mali a ka kɔn ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔw bila ani maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka segin ka na u ka jamana kɔnɔ o baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min fɛɛrɛ ni dabali ko k'o fana sigi sen kan yaasa maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila walima n'u bɔlen don jamana kɔnɔ n'u b'a fɛ ka baaraw kɛ u ka se ka segin ka na baara kɛ u faso la ko ka o baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko min ye an ka laadaw ye an ka taabolow ye an ka adamadenya kɛcogow ye ko ka olu jateminɛ kɛlɛbanw olu ko la mali k'a k'a jija fana a ka satellite a yɛrɛ tɔgɔla satellite sɔrɔ satellite min bɛ kɛ satellite de communication ye n'o bɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi ko ka o baaraw kɛ min ye kiiri ye ale ni yafa ko ka o fana sigi sen kan ko ka bɛnkan sigi sen kan bɛnkan min n'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ lakana ko ale ni faso ale defani ko la k'u ka fɛn mun bɛ yen n'o o ye ka fɛnw fɔ fɛn minnu bɛna na ni fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ni gɛlɛyaw ye an ka jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ terrorisme kɛlɛ ma ko ka o dabila ko maaw kana don o la fiyewu wa fana jalakili ale ni kuma minnu n'olu bɛnnen tɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin wolofinɛtigilakaw ma ni maa min sɔrɔl'o la ko ka olu ɲangi kosɛbɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye kunnafoni di ta nasira fɛ sa ko k'a to min ye kibaruyaw ye kibaruya min bɛ se ka di jamana yɛrɛ fɛ ale ni an ka sigida ɲɛmaw ko ka olu bɛɛ lajɛlen olu n'u ka kumaɲɔgɔnyaw ko ka olu bɛɛ lajɛlen sinsin o bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye jamana yɛrɛ ye n'o o ye an ka dugutigiw ye an ka kabilatigiw ye ko ka dɔ fara olu fanga kan ka don sigi sen kan fana don min n'o ye fasodenɲumanya don ye an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na an ka kinw bɛɛ lajɛlen na o bɛ se ka sinsin cogo min y'a fana ko k'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔna na min ye maaw ye n'u bɛ taa sɔrɔdasiya la jateminɛ ka k'a ko la sɛgɛsɛgɛli ka kɛ maa minnu bɛ taa fana n'u bɛ taa fana sigida mɔgɔw olu ka jateminɛ a ko la kabilaw olu fana ka kow olu ka jateminɛ sabula kuma caman na tali minnu bɛ kɛ a bɛ kɛ k'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu yɔrɔ ka jan Bamako la olu caman sen tɛ y'a ko la polisi de proximité ko ka o sigi sen kan min ye commission sécurité ye sa ko ka o fana sigi an ka jamana togodaw ni kominiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko an k'an jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na sa maa o maa bɛ yen ni e tɛ sɔrɔdasi ye sɔrɔdasi marifa a kana y'i bolo tuguni maa minnu bɛ yen fana ni olu bɛ yen n'u bɛ maramafɛnw dilan bi olu fana ka jateminɛ sabula ko a sɛbɛnw dira cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsili ma kɛ a la ko ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na fana maa minnu bɛ yen n'olu bɛna na maramafɛnw feere an ka jamana kɔnɔ olu fana k'u ka jateminɛ i n'a fɔ marafa dilannaw bɛ cogo min na ko ka ɲangini ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛna maramafɛnw dilan ka maramafɛnw feere k'a sɔrɔ yamaruya foyi t'u bolo jɛkulu minnu bɛ yen n'u ye marifa ta groupe d'autodéfense ni milisiw ko ka olu bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa DDR o ka kɛ yaasa o groupe maaw minnu bɛ fɛ ka don sɔrɔdasiya la olu na don la ni bolomayɛlɛma baara bɛ kɛ maa minnu ye olu ka se ka kɛ min ye eaux et forêts ye douanes ale ni surveillant de prison ko k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔdasi ye ko sabula ko a tɔ tora olu dɔrɔn de ye wa fana ko u bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ u bɛ laɲini min kɛ ka far'o kan o ye k'a fɔ politiki mɔgɔw u kan'u da don sɔrɔdasiw olu ka ko la tuguni u k'u sen b'o la ko ka to sɔrɔdasiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn bolo u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu fana bɛ baaraw kɛ baara min bɛ degun ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma danga siri nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan sa min ye comité interministériel ye kɔlɔsili min bɛ se ka kɛ yaasa sɔrɔdasiw olu ka kow min ye a ko la gundomaw ye olu kana bɔ kɛnɛma ani fana ka bɛɛ lajɛlen wele jɛrɛ minnu bɛ kɛ jamanaw kɔnɔna na ale ni lajɛ minnu bɛ kɛ u ka don bɛrɛ la yaasa finitigilakaw bɛ baara min na a ka se ka ɲɛdɔn ko mali denw bɛɛ lajɛlen y'a yira fana ko k'a ɲini mali a n'a dantɛ dugu minnu bɛ yen sɔrɔdasi minnu b'olu kɔnɔna na sa u k'a lajɛ u n'olu bɛ se ka jɛ cogo min na ka baara kɛ baara min b'a to duguden minnu bɛ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ko olu bɛ se ka lafiya cogo min ko ka ba don min na sa o ye an yɛrɛ n'an lamini jamanaw ye an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma balimaya ni sinjiya kɔnɔna na ka fɛnw sigi sen kan mun b'a to an bɛ se k'an ka frontières bɛɛ lajɛlen lakana cogo min ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi ale ye laɲiniba saba minnu kɛ ko ka olu don bɛrɛ la n'o o waleya bɛ kɛ min ye duguden minnu bɛ yen n'olu bɛ an ka jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ furancɛw la ko k'olu sen don lakana ko la nka a ka kɛ ni bɛrɛ ye ni faamuyali ye maaw ka sɔrɔ fana danaya bɛ maa minnu kan n'u bɛ se ka mɔgɔ ɲuman ni kolon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sɔrɔdasiw olu ni dugudenw olu ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamana dancɛw la k'o fana ka jateminɛ min ye an ka jamana dancɛw ye
jamana bɛɛ lajɛlen ko o bɛɛ lajɛlen ka lakɔlɔsi wolomasiri tabaw fɛ baara minnu bɛ kɛ fana n'o o bɛna sigi sen kan yaasa ka se ka dɔ bɔ yaala ni maaw tali la sɔrɔsiya la ten ka taa bin mɔgɔw kan ko wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka dan sigi o la min ye mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman ye sɔrɔsi gun kan ko k'o fana lajɛ n'o ye bonne gouvernance o fana ka don ba la maa o maa bɛ yen sa ne e kɔni bɛ yen ni école professionnelle n'o o kan ka sigi sen kan ko k'olu fana jate minɛ ka taa se centre ma minnu bɛna sigi sen kan yaasa ni juguya wale ni bamaja wale kabaw bɛ se ka dabila cogo min ko ka ekɔlisow sigi sen kan ekɔliso minnu bɛna ni kalan yɛrɛ kɛ min ye ekɔli koranikiw ye ko ka olu fana lajɛ yaasa o ko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min jamana ni jamana wɛrɛ cɛ siracɛw fana maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ an ka nɛgɛjuru sira kow kunna fana ko k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna na an yɛrɛ k'an jija sa an ka telefɔni cilaw kɔ telefɔni kow an yɛrɛ k'an jija an ka kɛ o opérateur kelen ye maa wɛrɛ kana na i sen don o la ko wa fana ko ka ɲangini ta ka ɲɛsin maa o ma n'o bɛ ko kɛ ko min n'o bɛ jamana yɛrɛ sɔsɔ maa n'a ka kelenya a ka sinji a n'a ka jamanaya yɛrɛ ko ka o fana jate minɛ min m'o degun ta ka ɲɛsin o ma wa fana ko ka ko kɔn ko minnu bɛ yen bi n'o olu bɛna na ni fɛnw ye n'o o bɛ na ni degun ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma wa yɔrɔw la fana mɔgɔ minnu bɛ yen ni motobaw b'u bolo n'o ye moto belebelebaw ye olu ka bɔli ka yaala ko ka o dabila mouvement mobili kow ye sa duguw la dugu minnu na ni degun bɛ yen ko k'o fana jate minɛ yɔrɔ minnu fana na fana ni surasiw olu dagayɔrɔw an'u sigiyɔrɔw n'u u ka baara kɛcogo n'olu dugu ka jan ko ka olu yɔrɔw fana sécuriser u bɛ se ka lakana cogo min na jamanadenw u y'a jira k'a fɔ ko musow ni denmisɛnninw k'u sen ka don bɛn ɲinini ni lakana ɲinini na an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kulu ka sigi kulu min b'a to min ye finitigilakaw ye sa olu ni jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka hakilina falen kɛ k'a sɔrɔ maa si sen ma don a sɔrɔsiko kuma na kibaruya ɲuman olu sɔrɔli sira fɛ ko wa fana ko ni ala sɔnna a ma fana k'u k'u jija maa o maa bɛ yen o ye degun sɔrɔ i ye lujuratɔ ye i ye maa wɛrɛ ye k'u ye gɛlɛya sɔrɔ i ka sigida la ko k'a lajɛ ka to ka olu ko jate minɛ sɔrɔsiw olu ka baaraw ko hukumu kɔnɔna na jamana fana ko ka fɛɛrɛ ni dabali fana tigɛ sa yaasa min ye da dumunifɛnw ye olu bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ma cogo min jago kɛcogo ni jago taabolo ko k'olu bɛɛ lajɛlen jate minɛ wa fana ko général ko ka mɔgɔw élevé général la sa ko hali n'a bɛ dɔgɔya cogo cogo si colonel ko k'olu élevé général de division na o si colonel o ye Asimi Goïta Maliki Diaw Sadio Kamara Modibo Kone Ablaye Maïga ale ni Ablaye Maïga olu mɔgɔ wɔɔrɔ don ani Ismaël Wage o de y'a wɔɔrɔnan ye ko ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan fana yaasa waati ni waati maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɛnko kuma kɛ n'u y'u cɛsiri jamana kɔnɔ ka baarabaw kɛ yaasa bɛn bɛ se ka na u ka sigidaw la hakili ka to olu la nin bɛɛ lajɛlen na sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali fana tigɛ yaasa sɛnɛkɛlaw olu ka sɛnɛkɛyɔrɔw olu ka lakɔlɔsi u ka lakana jamanadenw y'a ɲini fana k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen ko degunba bɛ olu kan bi ko fo ka taa poste de sécurité sigi ye poste de sécurité minnu fana n'o bɛna na to lafiya bɛna na route nationale 15 Paru Mandoli Jalo o ye ka bɔ Mandoli Somadugu Bayi ani Bankas ale mara la Gundaga Banyangara Koro bi o ye Koro ale ni Woyiguya ani ɲɔgɔn cɛ Koro ani Jankabu ko ka ninnu bɛɛ lajɛlen jate minɛ yɔrɔ minnu na sa sɔrɔsiw kan ka wuli ka jɔ kɛ teliyala don nataw la o ye Timiri ye Piɲari Bana Dukombo Basara Lowelgenu Duru Bayi Borko Bamba Kasa Timini Anayi Jinanguru Toroli Zon Uduru Puti Wankoro Korianze Sarafere Tenenku Yuwaru Kona Fatoma Nyoro di Sahel Nara ale ni Mali ni Mauritanie dancɛ la ko ka ninnu bɛɛ lajɛlen jate minɛ an ma deli ka nin fɔ de an ye nin lisi di yan sori an na kuma di ninnu ma bi Bakari kɔni tɛ se ka na yan ko anw ka dialogue ko kuma fɔ k'a ka taa ten o tɛ se ka kɛ o sori ni Bakari kana an ka bɛn ni nin ye yan o bɛ dɔ fɔ nin na bi n'Ala sɔnna a ma an ka tila sisan an bɛ kuma d'u ma n'an bɔra yen u ko fana ko ka fɛnw sigi sen kan minnu b'a to siraw fana bɛ se ka dilan siraw kan ka dilan yɔrɔ minnu na kɛba mikoro filanan labɛn i kan'i jɔ i ka telefɔni kunna ten ko siraw kan ka dilan yɔrɔ minnu na n'o ye sira goudronman ye o ye ka bɔ Kajolo ka taa Furu ka taa Kajana Kajolo Miseni Delelu
min ye siraw ye minnu kan ka dilan kura ye sa o ye Sikaso Zegwa ye ko k'o kɛ 2 fois 2 voies ye Farakala Lubugula Furu ko ka o fana dilan Luluni Nimbugu Weleni Burkina Faso sira la Zegwa Boyigira Burkina Faso sira la Sevare Gao Ansongo Menaga Andra Bukan ka taa se Mali ni Niger frontière ma Abela ale ni Bani Bangu min ye Menaka sira la Menaka Kidal Tenza Waten ko ka o dilan Tinderman Menaka Inekar Tesalit Buresa Kona Korianze Tonka Mopti Jalube Kaula Muruja Nara frontière Mali Mauritanie Gumbu Falu Bale Nyoro di Sahel koko usira fana la Gosi Gurmara Rus Tombouctou Kita Koto Jema koko usira fana dilan Kidal Tahamatar koko fana dilan Kidal Inafara fo ka taa se sira minnu bɛ n'olu kan ka laban sa n'o ye Gomokura Nyoro ye ka taa se Dagolo Bore ale ni Goma ma min ye Boni ani Mondoro ye Kucala Yoroso Bura Mali frontière la ani fana yɔrɔ minnu bɛ fana n'u kan ka olu fana ko sigi sen ka sa yaasa finitigilakaw ka se ka y'a yɔrɔ la ko ɲina kana kɛ nin si kɔ nin ye jɛkulu min ka laɲini cayara n'a bɛɛ ye 81 o ye tali kɛ bɛn ni kelenya ale ni sɔrɔdasiw ka ko la thématique laban o bɛ tali kɛ baara min kan o ye maa minnu ka kuma taara sa thématique géopolitique environnement international ko ɲinini minnu kɛra an ka nafasɔrɔ siraw la ko ka olu da kɛnɛmaya jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ o kalama cogo min u ka laɲini filanan o ye k'a fɔ se minnu bɛ an ye an ka dugujukɔrɔ nafaw la ko ka olu fana lajɛ mɔgɔ bɛ se k'o dɔn gouvernement ka wuli ka jɔ kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na pétrole ko ale ni dugujukɔrɔ ko fɛn minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se forage ma sa ni olu prospection ko ka olu baaraw kɛ Mali ale ni jamana wɛrɛ cɛ sira baaraw la fana k'an k'an jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na kibaruyaw ka di mɔgɔw ma wulikajɔw ka kɛ ka kɛ ni an ka seko ni an ka dɔnko na an ka jamana yɛrɛ a b'a sinsin fɛn minnu kan ka se ka baara kɛ kosɛbɛ nin hukumu kɔnɔna na n'o ye an ka jamana ye ko ka olu bɛɛ lajɛlen don ba la ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ sa min ye Mali ale diplomasi bɛ se cogo min na ka wuli ka se Asie ale ni Golfe kɔnɔna na ani fana ani jamanaw ka bolo di ɲɔgɔnmaw fana ko ka olu fana lajɛ olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min an ka diplomasi yɛrɛ ko a ka se ka i bɛrɛ bɛn diɲɛ taabolo kura ma ko ka o fana lajɛ min ye ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sa n'o o ye jamanaw ye cɛncɛn fuga jamanaw min ye ninjugawale ni bamancawale kɛlɛli ko ye fo ka taa se cɛncɛn yɛrɛ ma ani yiriwali ko ka o fana lajɛ Mali carte diplomatique ko an k'a lajɛ ko k'a bɛrɛ bɛn ka bɛn an ka hakɛw ni an ka nafaw ɲinini ma ko Mali fana ko a ka a fɔ AES mɔgɔw ye k'u jija ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to kalanko o bɛ don AES ko kɔnɔna na u y'a yira fana k'a fɔ ko ka dɔ fara an ka jamana capacité numérique kan n'o o ye bɔlɔlɔ sira ye k'an k'an jija fana ko ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi min ye technologie o siraw fana fɛ ka kɛ ni an ka laɲiniw ye ko k'a kɛ cogoya sugu bɛɛ la sa Mali k'a jija ka centre mondial de satellite ko ka o fana sigi sen kan ko Mali a ka fana kibaruya di kibaruya minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la nka kɔlɔsili ka kɛ a la kuma tɛ an ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw la ko ka institut de formation géopolitique ko k'o sigi sen kan min ye fɛɛrɛ minnu tigɛlen don an bolo géopolitique la fana ko ka olu ɲɛfɔ jamanadenw ye ka ɲɛfɔli fana kɛ Mali ale charte ni fɛn minnu signé n'a y'a tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn minnu na sa n'o o bɛ ani royaume ani empire ni ɲɔgɔn cɛ ko ka olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ min ye bolo faraw ye ka wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara an ka jamana ale ka accords ka sa accords minnu na an bɛ se ka dɔ sɔrɔ ani minnu b'an bolo di ɲɔgɔn ma olu bɛ dɔ sɔrɔ ko ka olu caman kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye Mali ale ni AES jamanaw finitigilakaw k'olu k'u jija u ka se ka wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ belebeleba min na kɛ sɔrɔdasi kunda bɛɛ lajɛlen bɛ se ka min ye ko ka politiki sigi sen kan AES kɔnɔna na min b'a to u bɛ se ka accords fana kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye accords internationaux ye u y'a yira fana k'a fɔ ko Mali ka dɔ fara halisa a ka sɔrɔdasiw ka tagabolo kan a ka lakana tagabolo kan ka ɲɛsin a ka kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma u y'a yira fana ko ka jɛkulu sigi sen kan garde frontière ko Mali ka o sigi k'i n'a fɔ garde frontière o tuma an fana bɛna immigré gɛn wa anw taw bɛ taa n'anw y'o sigi maa ni minnu b'an bolo n'an y'olu tɔw fana ou bien an bɛna u bali ka taa de ko k'a kɛ komi n'a sɔrɔ an kɛrɛfɛ jamanaw y'a kɛ cogo min an n'a lajɛ a bɛna kɛ cogo min na komi dialogue in yɛrɛ fɛn caman fɔra a caman tɛ kɛ o dɔ de kɔni bɛ taa nin ye san miliyɔn baara de ye n'i ye nin musaka compter
a ca an bɛ taa k'a sɔrɔ nin ma ɲɛnabɔ nin ma nɔgɔn dɛ keba nin tɛ komi cɛ ka projet de gouvernement ya n'an bɔra yen k'an ka pɔsiw sigi pɔsi minnu bɛ kɛlɛ ban kɛ an ka jamana yɔrɔw la an ka jamana fana ko an k'an jija maa si kana bɔ kɔ kan ka na i da don an ka jamana kow la tuguni ka an yɛrɛ sigilen to an yɛrɛ fana k'an jija an k'an cɛsiri an ka baara kɛ min ye mali ye ko a k'a jija ka min ye CEDEAO barrière mun b'a an n'olu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko komi an bɔra CEDEAO la k'an k'a lajɛ an n'olu bɛ se ka bɛn o la cogo min na an ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ ka se ka kɛ ni an ni AES ka bolo di ɲɔgɔn ma ye ko halisa ko ka dɔ fara o kan k'an ka AES yɛrɛ ko k'a dayɛlɛ jamana wɛrɛw ye ko nka ko a ka kɛ min ye confédération de l'AES ye ko o ka fisa ni fédéralisme ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye coopération militaire ye ani économique ko AES ka taa o sira fɛ ko arabu jamanaw ni organisation minnu bɛ yen n'olu ye internationaux ye ko n'olu bɛ sɔn mali ka laɲiniba saba ma sa n'o ye partenaire ɲɛnamaw ye ka kɛ ni ɲuguwale ni banɲamacɛwale kɛlɛli ye k'an k'an ɲɛsin olu ma ko an k'an jija fana k'a fɔ ko min ye kumakanw ye kan minnu n'an b'o di diɲɛmaa ma an b'a fɔ cogo min na ko mɔgɔ tɔw k'a bonya an yɛrɛ k'an jija an k'a bonya an ka fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛ se ka na n'an ka yiriwali ye ka kumaɲɔgɔnya don an ni maaw cɛ maa minnu bɛ se ka an nafa baara minnu kɛra kɔrɔlen an ka jamana kɔnɔ sɔrɔdasi kunda an ka ba don olu la k'olu bɛɛ lajɛlen bonya an k'an jija cogo sugu bɛɛ la fana ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to mali ale ni BRICS a bɛ se ka don BRICS la cogo min na min ye mali politiki national ye ko ka o réviser ka kɛ ni jamanadenw ka laɲini ye u y'a yira fana k'a fɔ ko ka dɔ fara halisa an ka seko ni an ka dɔnko kan ani an ka taabolo n'an ka tabiyaw n'an ka sigidaw yaasa an yɛrɛ bɛ tɔnɔbɔ fɛn o fɛn na an sen ka don o la k'an k'an jija fana an ye an kumakan di mɔgɔ o mɔgɔ ma diɲɛ kɔnɔna na ka kɛ ni environnement ko ye ka kɛ ni waati yɛlɛma ko ye ka kɛ ni min ye COP baaraw ye k'an ka olu bonya k'u sariyaw ta k'u bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ mɔgɔw ye an k'an jija fana ko o ko n'an bɛ don a la an ni maa maa bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka kɛ ni mali yɛrɛ ka nafa bɛ sɔrɔ min na ye wa fana ko mali ka wuli ka jɔ kɛ yaasa nin waati in na an ni jamanaw dancɛ n'o ye tarakaseriw ye gɛlɛya min bɛ kɛ frontière kɔnɔna na ko ka se ka o ban pewu an k'an jija fana ka fɛɛrɛ sigi sen kan farafinna yan fana min b'a to mali ale yɛrɛ kɔni de bɛ kɛ jɔyɔrɔba ye kuma tɛ terrain ko ta nasira fɛ ale ni aéroport ko ni ba ko ta nasira fɛ ko ka jamana fana min ko ka o fana jateminɛ ani pétrole ko ni gaz ko fo ka taa se an ka musaka minnu bɛ yen n'an m'olu ɲini ka don a la maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ k'u yɛrɛ di bi yaasa jamana ka se ka taa ɲɛ baara ko ta nasira fɛ nin hukumu kɔnɔna na n'o ye secteur minier ye ka olu fana dɛmɛ ka maaw dɛmɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ka sanu baara kɛ bi SELGEM ka taa se dugujukɔrɔ nafa wɛrɛ ma n'u bɛ ka kɛ n'u bolo ye ko k'olu fana kɔkɔrɔma don n'o u bɛ se ka dɛmɛ cogo min mali yɛrɛ jɔyɔrɔ jamana kɔnɔna na ka kɛ ni kɔɔri ko ye an fanfɛ bolo fɛ k'an k'an jija an kana jigin duguma cogoya si la o baara olu kɛcogo la u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye sɛnɛ ta nasira ye mali yɛrɛ ka sɛnɛ a ka dɔn k'a fɔ ko nin ye mali sɛnɛ ye k'an k'o fana lajɛ k'o don ba la OGM ko ka o kɛlɛ Aminata Konte t'i sigi kɛnɛ kan k'a fɔ ko OGM ka tanu ye o y'ale ka kɛlɛ ye k'an ka OGM gɛn ka bɔ yen n'o bɔra yen sa u ka laɲini 45nan mali yɛrɛ jɔyɔrɔ min ye diɲɛ seleke naani jɛkulu kɔnɔna na ko an ko olu fana don ba la nafasɔrɔ sira minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ bi énergie kow la sa k'an k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ fo ka taa se min ye an ka hakilinabaaw ye ko wa fana ko min ye ba ye n'o ye filɛ falen min ye k'an k'an jija o ka se ka kɛ boli ka se ka k'o kan an ka carte diplomatique k'an k'a lajɛ k'a lakurakuraya ka kɛ ni an ka hakɛw ye an bɛ ka hakɛ minnu ɲini ko wa fana ko min ye conférence des ambassadeurs ye o ka se ka kɛ waati ni waati u y'a yira fana fo ka institut dɔ fana sigi sen kan min bɛ kalan kɛ mɔgɔw kunna diplomasi ale ko hukumu kɔnɔna na maillage territorial ale ni jamana defani ko ka olu fana don ba la ko jamanadenw an ni jamana wɛrɛw bɛ an bolo don fɛn minnu na fana ko an ka hakili to an ka constitution ale tagabolow la o ko hukumu kɔnɔna na kɛlɛ min bɛ yen n'o bɛ ɲuguya wale ni bamacɛwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na k'o ka to sen na min ye jamana yɛrɛ sa k'a ka se ka abattoir moderne sigi sen kan min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ se ka don la yaasa an ka sogo ɲuman bɛ se ka bɔ cogo min na an ka dunfɛnw n'an ka sɛnɛfɛnw n'an ka fɛnw ko ka se ka tɔgɔ kɛ u la tɔgɔ min na a bɛ dɔn ko u bɔra mali la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa AES kɔnɔna na
maaw n'u bolo mina olu bɛ se ka taa ni ka segu kɛ cogo min na AES yɛrɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ degun ma u sɔrɔ ko sabula yɔrɔ caman na bi maaw bɛ k'a yira k'a fɔ ko degun bɛ a la k'an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa min ye an ka wolomasiri tabaw ye n'o ye faamaw ye olu donfini ka kɛ an yɛrɛ ka kɔɔri ye an bɛna burukina ladege dɛ wa maa minnu fana bɛ yen ni olu kɔni bɛ jɔyɔrɔ ɲini an ka jamana kɔnɔ n'o ye candidature cadre malien au poste internationaux k'an k'o fana jateminɛ ko sabula kuma caman maaw bɛ taa k'a sɔrɔ kimɛli ma kɛ a ko la o fana ka jateminɛ ka fɛn sigi sen kan sa n'o o bɛna kɛ ambassadeur kɔrɔw ni maa mafalenw ye olu ka se ka jateminɛ kɛ o ko hukumu kɔnɔna na an ni jamana wɛrɛw cɛ sira ɲɛnabɔ ko taa na sira fɛ sa an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min na o baara kɛ ka ɲɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan fana ko ka olu wele u kana ka na u bolo don jamana baara la ka se ka na nafasɔrɔ siraw olu dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na musow ko ka olu sen don diplomasi baara la a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ko ka technopole fana sigi sen kan min b'a to bi an ka yiriwali baara minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ani ni bɔlɔlɔ sira ka baara kɛcogo kura minnu bɛ yen sa ka kɛ ni Tɔnbɔkutu ye ko ka se ka o sigi yaasa Tɔnbɔkutu ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na min ye an ka farafin furaw ye an ka laadala furaw ye an bɛ baara kɛ na an yɛrɛ ka fɛn fɛn n'o y'an ta ye k'an k'an jija an k'a don bɛrɛ la a ka se ka kɛ ka ɲɛ basigi ale ni ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na an ni maaw k'an bolo di ɲɔgɔn ma maa minnu b'a dɔn k'a fɔ fana kɛnɛya ko ta nasira la an n'u kuntilennaw ye kelen ye min ye lakana ko ta nasira fɛ fana an labɛnni jamanaw k'an ka hakili to olu la an n'olu bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka lakana baaraw kɛ yaasa min ye an ka baaraw bɛ se ka taa ɲɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye dancɛw ye olu dancɛw n'o y'an ka frontières ye ko ka olu danw ɲini ko ka olu dɔn min ye Senegaliba ye ko ka o fana sigi sen kan sa mɔgɔ ka se ka Senegaliba mɔgɔ ka se ka baara kɛ a kan ka bɔ anw fɛ yan sa fo ka taa an bi den di ko ka se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na u y'a yira fana ko an jɔyɔrɔ diɲɛ kɔnɔna na bi kɔɔri ko ta nasira la sogo ko ta nasira la sanu ko ta nasira la ko ka an jija ko o jɔyɔrɔ min filɛ nin ye dɔ ka fara a kan yaasa a bɛ se ka jamana nafa cogo min na jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la cogo min na Mali ale ka hɛrɛ ani malidenw ka hɛrɛw kama baara in kɛra mai kalo tile 10 dialogue international de recommandation nin y'a bɛɛ lajɛlen ye ninnu fana ta ye 68 ye n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo 600 la sori hali ni bɛ n'i jɔ ka dakuruɲɛ kelen fɔ n'i jɔ i ka dakuruɲɛ kelen fɔ sori an tɛ se k'i bila ka taa ten o ayi donc i bɛ dɔɔnin fɔ dialogue kun cɛlen kɔni awɔ i sigi e ta y'o de ye o n'e welela a ti ɲɛ o sori dialogue banna i ye laɲinibaw ye i hakilina ye jumɛn i bɛ gɛrɛ micro la dɔɔnin awɔ Kasim bifo o diyara n ye ala ka ani sababa bɛn amina yarabi baara min kɛra an ka jamana kunkan an bɛ foli kɛ jamana ɲɛmaaw ye an bɛ foli kɛ jamanadenw bana bɛɛ ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔfɛ minnu nana ani minnu ma na ni jamana ko fara dɔrɔn a bɛ komi joli de fɔra parce que adamaden i ka jamana i ka joli de donc ni i ka joli magara dɔrɔn a bɛ komi mɔgɔ magara i ni na donc an b'u fɔ nin sigi in na mais sigi ti jamana jɔ dɛ fo an k'an wuli de an sigira mais sisan an ka wuli an sigira ka kuma caman fɔ ka fɛn caman fɔ sɛbɛnniw kan mais bamananw kan dalen dɔ ko dundun t'a yɛrɛ fɔ de n'i y'a mɛn i ka kora ka di i bɛ se kora la i y'a gosi de donc ko baara o baara min fɔra sisan sɛbɛnni kan fo a maaw ka de ka ɲini pour que k'a waleya an hakili la an maliyɛnw an hakili an bɛ se n'an sɔnna an bɛ sɔn cogo di faut que ala ka hinɛ Musa Tarawele tun bɛ k'a fɔ la place qu'il faut l'homme qu'il faut Musa tun ka slogan tun ni o de o slogan ba de a bɛɛ b'a kɔnɔ mɔgɔ ni min ka kan o ka d'a ma a k'a kɛ jamana ko t'i ma ko ye maa ta tɛ jamana ye fɛn dɔ de kalifa i ma a kalifa i ma waati min na i kan ka maaw de ɲini mun de bɛ se k'i dɛmɛ pour que i kalifara min na i ka tɔgɔ duman sɔrɔ i ka hɛrɛ sɔrɔ e n'i ka kɔ
tant que o ma kɛ jamana na an bɛ to sigi la fo an man da n'an dara don na a laban u b'a fɔ kɔri ninnu u bɛ balo n'a sɔrɔ u bɛ yen yɛrɛ n'u bɛ donc an ka bɔ sigi la sa an ka jɔ donc vraiment n b'o de fɔ donc n'o bɔra yen ne hakili la baara min kɛra vraiment initiative min kɛra a ɲɛna parce que a bɛɛ ye jamana ɲinitɔ de don a bɛɛ fana jamana ka hɛrɛ ɲinitɔ de don donc foli bɛ se ka kɛ nin sigi kan mais hali sisan a kɛra sigi don min don an mago bɛ maliyɛnw bɛɛ la minnu bɛ mali kɔnɔ ani mali kɔfɛ an b'a dɔn maliyɛn ɲɛnamaw bɛ yen u bɛ kɛnɛma u ma na an t'a dɔn mun de y'u bali ka na foyi t'u fana ni jamana cɛ parce que maa si m'u condamné fana o kana na an b'o maa caman dɔn a mɔgɔ ɲɛnamabaw an b'a dɔn fana mɔgɔ ɲɛnamabaw bɛ mali la yan a dɔw bɛ région kɔnɔ a dɔw bɛ bamakɔ kɔnɔ an m'u ye kɛnɛ kan an dun b'a dɔn maa ɲɛnamabaw dɔn maa jogo ɲuman jaw dɔn maa minnu bɛ jamana fɛ u bɛ jamana dɔn mais o si tɛ baasi ye parce que fanga n'a fɔra fanga de ta ye jamana n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ an bɛɛ ye fanga de ta an ye an minnu banna o an minnu sɔnna o a bɛɛ ni fanga ko min an b'a to ta parce que ala de ye fangatigi ye a y'a kalifa adamadenw dɔ de ma donc fo fanga k'a dɔn maa tɛ se ko la ni ala ta bɔra la fanga de bɛ se fɛn bɛɛ la fanga fana ka maaw ɲini minnu bɛ se k'a ka fanga sinsin n'o tɛ n'a ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'a ka fanga sinsin a bɛ kɛ faama ye faamaya dun f'i ka fɛn ka sɔrɔ i bolo e bɛ faamaya na fɛn t'i bolo n'i ma farati e yɛrɛ de b'i yɛrɛ bi donc vraiment an mago bɛ bi fanga k'a jira fanga b'a la a mago bɛ fangatigiw de ma minnu bɛ se ka fanga boli maliyɛnw de kan c'est tout le temps n bɛ k'o de fɔ faut que mali faamaw ka kɛ fangatigiw ye ka fangatigiw fana ɲini minnu bɛ se ka baara kɛ baarakɛlaba ye fangatigi de koyi n'a fɔra baarakɛla maa ladiri maa min mɔgɔ tɛ jamana kan foyi la fo a tɔgɔ duman donc ne hakili la anw ka ca jamana kɔnɔ a bi a fan bɛɛ donc faut que ni assise nin an ka phase kura de ta a kana kɛ assise i n'a fɔ minnu kɛra ka kɔrɔ donc faut que an ka b'o kɔnɔ mais sori i ye min fɔ i ka kuma na o ye k'a fɔ mɔgɔ caman mana tiɲɛ don mɔgɔ caman mana mais dɔw bɛ yen olu sɔnna ka o hakilina ci ani dɔw fana bɛ yen olu u ye mɔgɔw dɔw ci u yɛrɛ nɔ na u yɛrɛ kɔni yɛrɛ ma ye mais e yɛrɛ bolo mun tun bɛ se ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mun bɛ se ka mɔgɔ tɛ n b'a f'i ye tu sais jamana cila bɛ se ka na a bɛ kuma fɔ a bɛɛ bɛ tɔgɔ fɔ parce que bɛɛ b'a dɔn a ye min fɔ tiɲɛ de don a kuma nin ka di a tɛ se ka kɛ mais n'a bila ala kunna a b'a ci o de ka ca o an fo k'an ka bɔ o de la quoi sisan waati sera an ka taa maaw minnu bannen don minnu bɛɛ dalen b'u la n'u bɛ wo kɔnɔ an ka tanku t'u ɲini de sinon ka n'a sigi dɔrɔn k'a fɔ n bɛ se kumabaw la n bɛ kuma min bɛ mɔgɔw k'u minɛ n'a hakili la sisan maliyɛn hali n'an bɛɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn surtout mali ɲɛmɔgɔ u kan ka bɛɛ dɔn sisan u kan ka dɔn mɔgɔ minnu bɛ yen minnu bɛ se k'u dɛmɛ pour que jamana ka se ka bɔ nin il faut que an ka bɔ nin na quoi il faut que an ka bɔ nin na franchement parlant maa ɲɛnamaw bɛ jamana nin na minnu bɛ mali fɛ u ma tigɛ fanga min bɛ yen fana koyi mais u mago bɛ bonya dɔ de la pour que o fanga nin k'a jira olu fana ye fangatigiw de parce que mɔgɔ min tɛ boli fanga kɔ fanga kan ka o tigi de ɲini dɛ mɔgɔ min mago tɛ fanga na fanga kan ka to o de ɲini parce que ale fana b'a miiri ale fana ye fangatigi dɔ de donc faut que fanga yɛrɛ k'a yɛrɛ bɛn pour que ka fangatigi dɔ ɲini pour que a ka fanga ka renforcer. ayiwa yanni n ka ɲininkali laban kɛ la n bɛna Bakari fɛ Bakari e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye dialogue in na sisan a kun cɛlen i yɛrɛ ye recommandation ye. ni ka équipe bɛ an ka foli b'aw ye lajɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ ye bon an ta nin kɛra Benzema ye an tɛmɛtɔ don k'an bɛna foli bila ka tɛmɛ an nana sɔrɔ i bɛ ka an bɛnna sen ma an y'a ye i bɛ ka kunu dialogue international malien a recommandation kalan i ye ɲininkali min kɛ n na k'a fɔ an ka fila fɔ a la bon ne ka jate ye min ye fɔlɔ o de ye ka maliyɛnw fo maliyɛn minnu sɔnna k'a fɔ ko an bɛ taabolo min ka nin ye an tun bɛ taabolo min ka nin ye nin t'a ɲɛ ye mais an ka don nin taabolo de kɔnɔna na o sɔrɔla an ka jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goïta mois de janvier kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko a fɔlɔ ye k'an bɛ bɔ accord d'Alger min kun siɲɛna ani kulu marifatigiw fɛ ni Algérie kun ye médiateur ye a ko la ani jamana wɛrɛ k'an ka bɔ o accord in kɔnɔna na parce que accord in dabɔra ni ŋaniya min ye finalement o ŋaniya ma waleya
ani fana an ka ɲaɲini kun ye minnu ye mali ka hɛrɛ kun bɛ bɔrɔ mun na walasa bɛn kana mali kɔnɔ san 10 kɔnɔ fɛn ma se ka ɲɛnabɔ la o kɔnɔna na dialogue international malien nana o kun de kɔnɔna na ala barika la a baara kun cɛra kunu ne yɛrɛ nimisi wasara fɛn min na o ye fɛn 2 3 ɲɔgɔn ye a fɔlɔ ye min ye dialogue intermalien ye mali la bɛ fɔ ko siga foyi damu ye ni mɔgɔw y'u fara ɲɔgɔn kan ka u sigi k'a fɔ k'u bɛ kuma kɛ a ka ca la fɛn de bɛ bɔ yen nɔ n'o ye hɛrɛ ye ni ŋaniyaw tilennen ni ŋaniyaw bɛɛ kɛra kelen ye a ka ca la o hɛrɛ de bɛ bɔ o la bon ni dialogue malien intermalien ne bɛ se k'a bila o hukumu kɔnɔna na a filanan ye min ye n'i ye jate minɛ n y'a rappel kɛ sisan yanni dialogue in ka kɛ accord dɔw tun signera mali gouvernement ani marifakulu groupe mais o accord in a ma se ka nɔbɔ bɛn ni mali basigi kɔnɔna na mais ni dialogue in n'i y'a jate minɛ ni kɛra i n'a fɔ sisan maliyɛnw de jɛra ka sigi ka sigi ka fɔ kɛ ka fɛn dɔw fɔ mali ka nafa bɛ min na an bɛ min bila an kɔ an denw n'a mɔdenw nataw ye ani mali sini ni y'o baara de ye bon ni accord fɔlɔ ninnu jate minɛ ni accord d'Alger ani pacte national ni accord mun kun delila ka signé ka tɛmɛ o tun ye gouvernement ani kulu marifatigiw de kun cɛ mais ni zeni ni non seulement kulu marifatigiw ka mɔgɔw représentants kun bɛ yen mais en plus maliyɛnw bɛɛ de jɛra ka sigi ka fɔ kɛ kana far'o kan bon o ye fɛn ye min n'a nafa ka bon kosɛbɛ parce que accord dɔ in min tun bɛ reproché la o de ye k'a fɔ a kɛra gouvernement ni kulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ a ma passé assemblée la a dɔw yɛrɛ kɛra i n'a fɔ komi dogodogoni dogo don danayabaliya tun bɛ acteurs ni ɲɔgɔn cɛ donc finalement a wolola bɛɛ y'a ye a ma nɔbɔ mais ni zeni ta maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan ka bɛn fɛn dɔ la est-ce que a bɛna nɔbɔ ne ka jate la a bɛna se ka nɔbɔ parce que n'i y'a jate nin fana jate minɛ sikafɔ minnu kɛra ka tɛmɛ suivi de o bɛ fɔ ma ko comité de suivi des recommandations de mise en œuvre des recommandations o kun tɛ yen mais kabini assise nationale min kɛra ka tɛmɛ 2021 comité dɔ bilala en place ni maître Ati Diarra a président ye voilà le comité national de suivi des recommandations des assises nationales de la refondation les sincères o bilalen sen kan a bɛ ka baaraw de kɛ ka baaraw kɔlɔsi laɲini min kɛra assise kɔnɔna na est ce que n'o kɛra wala n'o ma bɔ a la wa ne yɛrɛ bɛ se k'a sɛmɛntiya parce que n bɛ baara kɛ ministère de la refondation na k'a fɔ kɔlɔsili de bɛ ka kɛ fɛn fɛn laɲini fɛn fɛn kɛra a bɛɛ ka se ka lawaleya hali n'a bɛɛ ma se ka kɛ a nɔgɔnin na mais a fɔra ko k'a kɛ wagati minnu ni fɛɛrɛ minnu kɔnɔna na olu bɛɛ ka bolo olu wɛrɛ ka tigɛ ni ne ma fili ni dialogue international dialogue intermalien in fana laɲini mun kɛra a kɔnɔna na a fana bɛna y aura un comité de suivi min b'a kɔlɔsi walasa laɲini minnu kɛra u bɛ se ka lawaleya cogo min na. ayiwa o b'a to n bɛna sori fɛ yen sori ko an sigira kojugu k'an ka wuli n'an wulila est ce que o bɛ se ka kɛ nin sɛbɛn o bɛ se ka kɛ nin sɛbɛn bɛ lawaleya. ni ala sɔnna ma n'an wulila a bɛ kɛ an sago n b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ n ma deli ka min fɔ o ye fɛn jumɛn le colonel Hasimi Goïta cɛ min don ne y'a dɔn depuis a ma kɛ président ye mɔgɔ min don jamana ka d'a ye jamana hami ka d'a ye surtout jamana sécurité parce que ne n'ale sigira ka waati fitinin kɛ aw kumana an kumana o waati yanni a ka na mali ko hami ba tun b'a la effectivement a tun bɛ sécurité ɲini depuis a ma na o tun y'a ka hami fɔlɔ de bon ala barika la an ɲɛ b'a la o sécurité nin kɔni an bɛ se k'a fɔ ala barika la sécurité sɔrɔla hali sécurité 100% ti diɲɛ yɔrɔ si an b'a fɔ o la mais fɛn min y'a politique sira ye an de bɛ se k'a dɛmɛ nin na parce que an bi jamana nin fɛn dɔ a kɔnɔ min an b'a dɔn n'an sera k'a dɛmɛ o la ayiwa an ti san hakɛ fɔ dɛ an b'a fɔ sisan jamana bɛ cogo min na an ka taa fɛ parce que faut que les hommes qu'il faut à la place qu'il faut là n'o ma ɲini an ti sɔn tant que mɔgɔ o de y'a bɛɛ ye o ko ka dɔ bɔ politique jɔyɔrɔ dila mɔgɔw ma mɔgɔw ka lajɛ sisan u ni minnu n'a ka kan a ka d'olu ma mukadem n'o ma kɛ foyi tɛ yen koyi tant que mɔgɔw les hommes qu'il faut à la place qu'il faut mana foyi tɛ yen et puis an bɛ min fɔ na tuguni
ntado ni Mali sariya ko kuma fora la kosobe vraiment am mogo bi Mali sariya vraiment aka tente munu bisira ala ye munu mi dalen bi Mali sariya la munu na talenti fo la fo aka fo ne de ni bara nyumanke an ba fe ulu fana ka bo nyogona parce que jamana asera yoro mina sisa an be bi nyogondo surtout Mali sariya kunda Mali sariya be mogo nu be joro be donendo ulu so donendo donc vraiment mogo nyana mo ko ni billahi fo fana ka mine priorité ne be fami ko mal fatigue nu vraiment o ku jija sariya kunda fana parce que niya me mawbi sira malfa be bi sira malfa donc sariya mun sariya bi mun bolo malfa tu bolo de donc mogo bi sira malfa tigude donc faut que o ka sariya mogo fana hali ni colonel magistrat ou bien nous bi seka ubla Mali sariya yoro chamana akake parce que a sera yoro munu bi sariya bato de munu bi sira ala ye munu bi Mali sariya bato pour que toyoni kadabla tant que toyoni mabo jamana na an ye feo fe min fo wallahi ab comme ay kuma fu de fo ambe kanga na folo don feminti ani yoroshi quoi aywa yani ngiga kuma kunche kuma na mena bagari ka ningali flana ngala bagari ye sincère fo sisa mais ni ye président ka kuma jate mina kunu ko kunche yorola ako kalba nyini jamana institution fait ko jija ninga seka la wala ere bolo abna dawma wa obi abna na ni fendra ma lendi do comme ko kubera recommandation da ma lendi do est ce que abna na no gonna abna na civil de sigo obi abna to institution transition de boulot bon ni ngali ni tu chekay ni nga poser asimi rek kunde ah mais comment on va parler de réforme voilà neka jatimina voilà neka jatimina ni assise nationale ta misalia la ouais parce que misalia ta sincère kan bon ni dialogue intermalien fana am se ka bisiya ka fo structure de bina bla en place am se ka ke sincère be ni continuer ni barakele fana na avec ni assise nationale suivi ke dialogue intermalien fana recommandation suivi ke fana be se ka ke am se ka ke fana structure wala be se ka bla en place mimbe chose mimbe y occuper dialogue intermalien drone kakula mais i gagne ngali ni vraiment nyamgo de be se ka o jalatike mais ne be se ka ma fe kan sisi minga ya kuntike politique kunda wi mesure damado ta lu koni vraiment fendo akafsa be se ka fsa jamana ma no e ka fo beka to idana ka fo ko dine nyamgo ani société civile nyamgo ani même fait structure autonomie ou ka to ka structure konana u kunu sindo politique mo ka kula ani dugutigu voilà surtout dugutigi nyamgo ibita soro dugu do kono ne rebe dugu do farali no farali no à l'image des colorations politiques dans le village dugu do kono ngote kuma nyon fait à sababu ke politique ko yi bon mesure mi tale mi plenier ka fo dine fana na nyon a sojo a mesure mo fana ka wajiru mun me ke réseaux sociaux ni bolo loka ko fana kolosi wala sa akake sojo saria kunana akana ke fenye mi mesega ni avec dankari ordre public là donc politique sera là vraiment au mesure mi kan mi mesega jamana nafa et puis avec sega ni bashigi jamana kunana mais fenchema forla ntina ndasa bema mesure fana tara mi sécurité ta fanfero là kulu ma fatigue fe be Mali territoire kan akra auto groupe d'autodéfense akra milice kundawe ka be daga kulu ci ka boy ka ke sécurité ka to force de sécurité famo drone de bulala fona e fenye la nyini ni malew yake ka teme mais ni zeni ni gouvernement damado temena ou marché ka lawalia mais anga jegna wala akaseka ke la inu bela jiringo mais an ya la kolosi la inu kelembe o tlaru la mais o tuye mɔgɔ fana fanba ka fɛ sari siyaw kɛlen no ka tɔn minnu sigi olu cili an m'a ye sɛbɛn fansi est ce que o tun man ka o lajɛ o tun ma kɛ fili y'u bolo parce que a tɛ recommandation na oui i ye min fɔ nin ye ɲininkali gɛlɛn fana ye nin ye parce que n'i y'a jate minɛ mɔgɔw ka faamuya cogo tɛ kelen ye dɔw ka faamuya la jamana kɔnɔ i n'a fɔ jamana min ye Mali ye jamana min ye diversité de don an ka siyaw ka ca an ka diinɛw ka ca taabolow ka ca mais on a tabé kabini lawale la malion be sojo be ni konnana we sika foke ka u ka balo ke nyon kan mais o te cité bebe da be to idamala do bolo be ka tu idamala mais be ki ka shia ni ka dine o ko lu développer e ko lu défend jamana konnana o de kanyi mais do ka famia la na manye ko jamana kelende sharia sumba e kelende
taabolo ye jamana yɛrɛ ka sariya taabolo de o kɔnɔna na an bɛ sojo dɔ ka bɔ farafalali ni diinɛ kunda ni siya kunda ka dɔ b'olu la o ye dɔw ka faamuya cogo ye mais o n'a ta bɛɛ ne ka jate la a bɛ komi silamɛ diinɛ kɔnɔna na a sun ye kuranɛ de ni silamɛw ma kuranɛ bila a ka ca la u tɛ sira bila u tɛ fara nin fana Mali la an siyaw ka ca cogo cogo an ka diinɛw ka ca cogo an ka taabolow ka ca cogo cogo faamuya cogo ka ca cogo cogo mais ni bɛɛ ye ŋaniya kɛ kelen ye k'a to sariya sunba kelen de kɔfɛ a ka ca la an bɛ se ka nɔbɔ et puis a bɛ sori ka kuma in fana sɔn ji la k'o dafa sariya ka sariya bato jamana kɔnɔna na parce que n'an bɛnna fɛn na i n'a fɔ komi dialogue min filɛ nin tɛ Maliyɛnw bɛnna fɛn de la mais ni danaya ma don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sariya kelen jamana kɔnɔna na a bɛ kɛ toujours sanji kɔrɔwɔsi ye an bɛ Ala deli Ala k'an kisi o ma. Ayiwa sori tɔn minnu sigilen don ka kɛ ni siyaw ye a kuma fɔra duguma mais sanfɛ a ma ye recommandation na. Bon sisan n b'a fɛ ka min fɔ n b'a fɛ ka malidenw bɛɛ de fara ɲɔgɔn i n'a fɔ denmisɛnnin kunda parce que yanni n ka don tɔn na nin bɛɛ ye fɛn wɛrɛw de ne b'a fɛ ka Mali denmisɛnninw bɛɛ k'a daminɛ Kayi Kidira fo Kidal Mali denmisɛnnin bi yɔrɔ yɔrɔ n'a fɔra denmisɛnninw a ma fɔ denmisɛnnin denyɛrɛnin a fɔra kimini kɔrɔ minnu bi jamana jɔ fo k'a dɔn maa si tɛna jamana jɔ an ka place la faamaw tɛna jamana jɔ an ka jamana jɔ an de ye jamana jɔ la ye an de b'u wajibiya min kalifar'u ma a ka dɔn a sira fɛ mais n'an yɛrɛ y'an yɛrɛ bila i n'a fɔ an yɛrɛ an de kan ka ɲini olu de ka lawaleya mais n'an bɛɛ kɛra i n'a fɔ an bɛɛ kɛra an bɛ fu de ma kɔnɔ wa an t'a dɔn an balolen don an salen don faut que an ka bɔ o kɔnɔ faut que maliyɛn fana an ka keleya an ka sous-région denmisɛnninw bɛɛ bɛ ka taa k'an to parce que ni ko bɛn ne t'a fɔ fanga ye o fanga kɔni bina sariya de boli ni sariya bolila a ɲɛ ma mɔgɔ n'i b'a dɔn projet b'i la courage b'i la a bɛɛ bɛ jamana nin kɔnɔ dugukolo fɛnsilen bɛ yan jiw bɛ yan baganw bɛ yan fɛn bɛɛ de bɛ jamana nin na ne tɛna don a dugukɔrɔ fɛn ninnu parce que ne t'a fɛ ka pétrole ni jama nin bɛɛ pour moi an ta tɛ quoi an ta ye min ye an ka wɔsi nin de an ka fo denmisɛnninw ka so ma n'an ye baara kɛ dɔrɔn an bɛ bɛn bɛnbaliya min bɛ jamana nin kɔnɔ baarabaliya de don mais baarabaliya fana fo sariya batobaliya fana ka dabila ni sariyatigiw ye jamana bonya ka jamana sariyaw ka bonya wallahi Mali bɛ bɔ nin gɛlɛya na wallahi Mali bɛ nɔgɔya donc vraiment min kɛra an bɛ se k'a fɔ vraiment an b'u fo la mais a kana dan sigi ma sisan kɔni an ka wuli an sigira an ye sigi min kɛ yɛrɛ est ce que an ti koma yɛrɛ la maintenant ni Ala y'an ɲɛ yɛlɛ an k'an jija an k'an jɔ ka baara kɛ jamana na an ka keleya an ni maaw de jɛra dɛ an y'an kan di ɲɔgɔn ma an ye layidu tan de ta ɲɔgɔn ma hako an k'a lajɛ kuma min bɛ ka fɔ olu ma ni anw ma bi an kɔni vraiment an bɛ min mɛn a man d'an ye k'a fɔ an de kisɛ ye bɛɛ ye mais ka tila k'a fɔ an de bi bɛɛ kɔfɛ vraiment o maloya kan ka to an na vraiment an ka bɔ nin na an bɛ se ka bɔ nin na fana parce que Ala ye fɛn bɛɛ de d'a ma donc vraiment an k'an jija n bɛ Mali denmisɛnninw de kangarida d'u ye u ka bɔ kuma caman ni burujaliw ni fufɛli ninnu ani diɲɛ fɛli k'a sɔrɔ sɛbɛ ko n'a nana hali u t'a lajɛ ni min kɔlɔsi Mali denmisɛnninw surtout an bɛ 29e siècle ma Mali ko la denmisɛnninw on dirait que ni dungo de ka d'u ye k'a sɔrɔ u ma foyi de kɛ hali n'i ye u ka ja kura ninnu lajɛ ou bien émission kura ninnu lajɛ i bɛ vie min ye i ti kuma sɛbɛ bi kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ta olu yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ko ɲɛnama bi kɛ yɔrɔ min yɛrɛ olu tɛ yen donc f'u ka bɔ o kɔnɔ tant que u ma bɔ o kɔnɔ bilahi foyi tɛ ɲɛnabɔ voilà o kana tiɲɛ na quoi Bakari ka kuma kuncɛ kuma kuma kuncɛ kuma bon o ye vraiment foli de ye baw yɛrɛ fo vraiment jani.ml baw fo a n'a ka faso baara a bɛ baara min na nin fana Ala k'a bolo mɛn a la nin bɛɛ ye faso baara de ye siɲɛ caman i yɛrɛ timina ka di kunnafoni baara la et puis i bɛ kunnafoni baara kɛ jɛlenya kɔnɔna na ani sariya kɔnɔna na o ye fɛn ye vraiment foli b'aw ye a fɔlilan fana ye vraiment maliyɛnw de ye komi n y'a fɔ cogo min na sigikafɔ min kɛlen filɛ nin ye a ma kɛ ko nɔgɔ ye mais président ka discours de clôture la a ye kuma kelen fɔ k'a fɔ ko sigikafɔ kɛra o ye tiɲɛ ye mais daw ma tugun et je pense que maliyɛn minnu ma se ka participer dialogue in na d'une manière ou d'une autre a kɛra cogo o cogo n'i y'a fɔra ko Mali ko de don u kan ka lajɛ u ka segin ka na par rapport à la chose à la construction nationale a bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ a tɛ se ka ta taabolo kelen kan a tɛ se ka faamuyali kɛ cogoya kelen na
mais n'a fɔra ko Mali jamana dɔrɔn soji bɛ fɛn bɛɛ bila ka ko de jateminɛ. Je pense que minnu ye assise in jɛ a kɛra kuru marifatigiw ye a kɛra politique mɔgɔw ye je pense que nin ye opportunité ɲuman de ye u ka segin ka na an ka se ka bɛn fɛn wɛrɛ la min bɛ se ka jamana ta ɲɛ halisa parce que recommandation fana na n bɛ kuma kun cɛw kan a fɔra ko sojɔkulu dɔ bɛna bila en place min ye sojɔ jamana kɔnɔna la ma hakili cɛrinw sages ani experts u bɛna sigi ka fɔ kɛ ka charte wɛrɛ dilan min bɛna kɛ Mali charte ye Mali bɛnkan n fana ye opportunité ba de historique Maliɲɛnw man ka min fana raté an bɛ a bɛɛ fo a ka baara la a lajɛbaw n'a lamɛnbaaw bɛɛ an bɛ foli k'u bɛɛ ye Ala ka Mali basigi Ala ka jamana taa ɲɛ Ala ka Maliɲɛnw bɛɛ halisa kelen kan tiɲɛ kan. Kasim an b'i fo hali sisan Ala ka i ka baara ni Ala ka sankɔrɔta i bolo Ala ka ɲɛ i bolo parce que i ye faso jɔla ye a ma se an yɛrɛ ka a fɔ yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn halisa Ala k'i dɛmɛ Ala ka Maliɲɛnw kunu sisan pour que an ka se ka jamana nin jɔ maa si tɛna jamana jɔ an ka place la an yɛrɛ de bɛna an ka jamana jɔ halisa Ala ko o kɛnɛya ani o ŋaniya ani o sebaya di Mali faamaw na ani Mali denmisɛnninw na pour que jamana nin ka bɔ nin gɛlɛya in na an bi samiya fana min bɛ ka don an ka dugawu kɛ Ala ka kɛ samiya ɲumanba di an bi kuranko gɛlɛya min fana na sababu bɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala ka sababu nɔgɔya an ye joona joona sinon an bi ɲini ka se an dan na mais Ala ma sɔn parce que fɛn o fɛn mana k'an na an bi tɛmɛ donc an b'a sɔn Ala ma sɔn donc halisa Ala bɛ k'an dɛmɛ mais a tɔ an de b'a kɛ Ala tɛna kɛ an ka place la pour que an ka wuli an ka sɔn vraiment on te remercie beaucoup. Merci. An yɛrɛ b'aw fo ka waleɲuman dɔn parce que an ko ma nin labɛn an nana don a kɔnɔ a fɛ a tilara k'a ɲɛ fana parce que a kɛra sababu ye mɔgɔw ye hakilina sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ jamanadenw hakili b'a la hali n'aw nana an fo an nana an dɛmɛ fana an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Bakari k'i Tarawele k'i fo wɛrɛ sori Kɛmɛso bi tilegan in na ta an b'o jɔ yan n'Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini nɛgɛ kanɲɛ 19 Amara Nuhu Keyita ale tun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani Keba Jalo an b'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn sɔɔni sisan min ye Mamadu Konate ale ka dugawu don o bɛ kɛ a ka duba la kaburu don o baara kɛra sɔgɔmada in na soma yɛlɛmali ale san 68 o ye ɲinan ye an na foli kɛ denbaya bɛɛ lajɛlen maa minnu wulila k'u jɔ fana ka se ka denbaya dɛmɛ nin baara in na k'u bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 19